Auka bi donkibaru wati sera. Donkibaru mi ni dona duguje kunafuni di sirado membe lasauma tene kase jumama auka radio no ye radio Benkuma ana bara ɲɔgɔn radio minnu bɛ Mali kɔnɔ radio binani ani kɔ ana kunkanfɛ olu de sɔgɔlen banna bi sɔgɔmada in na. An ka bi donkibaru kunafoni fanbaw bɛna boli kunafoni minnu kan ɲɔrɔ ye dugu min ni lahɔrɔma duguba do i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na ɲɔrɔ sirifukɛ n'o ye Buye Hayidara a denkɛ min n'o bɔnɛna a nin na dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Seyidina Ali Hayidara n'u ko a ma ko Lali. Ale ka janajaw baaraw kɛra kunungo ɲɔrɔ Mali jamana fanga cɛsigiw olu tun bɛ kɛnɛ kan. Donkibaru in a bɛna boli o kan ɲɔrɔ sirifukɛ ko in kɛra cogo min na mun de kɛra a denkɛ ye sabu ye maa min yɛrɛ n'o ye tiɲɛni wale in kɛ ɲɔrɔ sirifukɛ a bɛna laseli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ bi donkibaru kɛnɛ kan. Min ye Imam Mahamud Diko ale fana ye jamana in diinɛ jɛtura dɔ ye a fana ye weleli kɛ weleli min ni a jaabi jamanadenw bɛna taa o kɛ kari nata lansara selilen kɔfɛ u b'a fɔ sigida min ma Bamakɔ kɔnɔ ko sigida 5nan ni o maradugu dɔ walima o mara yɔrɔ dɔ ye Bago Jikɔrɔni o dolanci kɛnɛ o bɛna jamaw bisimila Imam Mahamud Diko ale bɛna dantigɛli kɛ o de senfɛ bi donkibaru kɛnɛ kan Imam Mahamud Diko yɛrɛ a surunalidon kulu min ni o bangena anw fɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko Club de soutien international ya Imam Mahamud Diko o ɲɛmɔgɔba ale y'an ka bi donkibaru ma welelen ye a bɛna dantigɛli kɛ wele min bilalen bɛ jamanadenw ma kari nata wele in bɛna kɛ cogo di mun de bɛna fɔ a kɔnɔ hakilina jumɛnw bɛna ta mun de y'a to Imam Mahamud Diko ye ŋaniya ta ka nin wele in k'a lase malidenw ma ale b'an fɛ kumaso kɔnɔ yan bi ale bɛna k'an ka donkibaru ma welelen ye an balimakɛ Turekɛ i bisimila. An balimaw kiri dɔ daminɛra anw fɛ Mali kɔnɔ o ye kiri ye min n'a bɛ tali kɛ jamana sɛnɛkɛlaw olu ka kunkanko kibaruya min n'a bɛ sariya ɲɛkɔrɔ nin ko in daminɛra Mali kɔnɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ bi an bɛ se ka fɔ san kelen a n'a kunkanfɛn min ye u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Bakari Togola APRICAM ɲɛmɔgɔ kɔrɔ don ale bɛ bolola kabini kunasininko ale bɛ kiri tigɛbaw ani josariya matarafabaw ɲɛkɔrɔ a dara an tulo kan k'a fɔ Bakari Togola a y'a jira k'a fɔ nin ko in ko maa caman bɛ jamana mara la walima minnu tun bɛ jamana mara la k'olu sen bɛ nin ko in na bi donkibaru bɛna laseli k'a la. An balimaw min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ a kelen bɛ ka yɔrɔ min ladilan walima ka yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛn mobili minnu bɛ bɔ Laginɛ jamana kan k'u kunda anw ka jamana kan n'o ye Mali ye o mobili ninnu bɛ jɔyɔrɔ min na Laginɛ place n'a filɛ nin ye Jikɔrɔni ni Sɛbɛninkɔrɔ dancɛla o Laginɛ place syndicat kulu min bɛ yen n'u ko a ma ko Centrui syndicat national des transporteurs urbains et interurbains olu ye dantigɛli kɛ hali n'a y'a sɔrɔ u sinaw n'o ye syndicat kulu tɔ kelen ye minnu tun ye dantigɛli kɛ n'o ye coopérative des transporteurs du Mali olu ka kɔrɔfɔ ninnu o kɔmasegi jaabiw o bɛna kɛ Centrui maaw fɛ bi donkibaru kɛnɛ kan. An balimaw nin de bɛna kɛ aw ka bi donkibaru fanbaw ye donkibaru min n'a bɛna lase aw ma aw balimakɛ ani aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal karamɔgɔ Jose ale bɛ kɔlɔsili la nin wagati la baara in ye jamajɛ baara ye i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na Dramane Danbele ale bolo bɛ an ka nɛgɛ karafe juru la min ye Mohamed Jose Traoré ninnu bɛɛ lajɛlen y'an baara ɲɔgɔn ye nka nin baara in a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni maa min ka dɛmɛ ye o ye an karamɔgɔ Modibo Jalo n'ale yɛrɛ ye radio Benkuma la voix de baramuso o ɲɛmɔgɔba ye ka se radio Benkuma a baaraɲɔgɔn minnu bɛ Mali dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ hali kuma dɔ la kunnafoni bɛ lase radio minnu na
bɛɛ lajɛlen n'i ka lase waati don nin ye don kibaru a waati selen ye foyi tɛ aw ma malidenw ka labɛnw sabati ka se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka bi kunnafoniw olu makɔnɔ nin y'o waati selen ye aw bisimila. Balimaw an ka bi don kibaru a bɛna daminɛ ni kibaruya min ye o tɛ kibaruya wɛrɛ ye aw b'a dɔn ka fɔ jamana marabaw olu ye ŋaniya siri ka fɔ malidenw u ka sigi ka kuma ka hakilinaw kɛ kelen ye walasa jamana bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ jamanadenw fanba ka se ka ɲɛfɔli kɛ maa minnu bɛ yen kuma dɔ la n'olu ye maa degunnenw ye nin kɛnɛ in bɛna kɛ kɛnɛ ye u ka se k'u fɛla fɔ an ko de ma ko assise nationale pour la refondation walima kuma dɔ la dɔw ko assise nationale de la refondation o assise nationale min na duguduguma kibaruyaw olu tun bonyana kosɛbɛ Mali kɔnɔ a yirala ka fɔ maliden dɔw tun y'a jira ka fɔ olu tɛna taa ni assise nationale in kɛnɛ kan u yɛrɛw ɲiningalen olu ka tabaliya u y'a jira ka tabaliya o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ka d'a ka jamana a bɛ lahala min na nin tɛ sigi ka kuma waati ye hali n'a y'a sɔrɔ kuma dɔ la olu ka dɛmɛ o bɛ fangalatɛmɛ fanga baarakɛbaw ye nka min ye nin foroba sigi min n'a tun bolo dalen bɛ ka bɛn kalo nata ninnu ma ko a kuma cayara kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana politikimaw ko ninnu caman ye muruti farida wa min ye hali jamana yɛrɛ a tɔn bolofara minnu bɛ yen ni olu tɛ politiki tɔnw ye ninnu caman tun ye labɛnw sabati ka yira ka fɔ sigika kuma min labɛnna walima sigika kuma min n'a kuma bɛ jamana marabaw da k'olu tɛna ye nin sigika kuma in na ka d'a kan sigika kuma in n'a y'a sɔrɔ a kan ka bange kibaruya la kibaruya min n'a bɛ bɛn sabati Mali kɔnɔ k'olu dalen t'a la ka fɔ nin ko in bɛ ka kɛ ni ŋaniya ɲuman ye o jɛkulu caman tun ye u bolow ɲɛsin maa min ka baara taabolo jugu kan o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga de min ye jamana minisiri ɲɛmaa ye bi ka d'a kan ko nin sigi k'a bɛ ka kɛ wagati de kɔnɔ wagati min ni kuma dɔ la malidenw lasogoyalen don malidenw bɛ makɔnɔli la makɔnɔli min n'o bɛ tali kɛ fangalatɛmɛ fanga baarakɛbaw olu ka baaraw olu ka se ka nɔbɔ n'a ma ɲɛ ka fɔ jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kɔni taara ko taakun wɛrɛ tun t'a la k'o ye baarakɛbaliya ye jamanadenw tun ye danaya min d'a kan ko danaya ninnu ma fa nka min ye sigika baro ye walima sigika kuma ye k'u tɛna don o da fɛ ka d'a kan waati min na Elhaji Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ jamana mara ɲɛmaaya la ko sigi dɔw kɛra i n'a fɔ dialogue national inclusive ko ni maa ye hakili jigin kɛ walima ka tasibila kɛ o min n'o jaabiw tun fɔra k'a fɔ u bɛna bɛn sabati Mali ni banbancikulu minnu kɛlen bɛ ka marifaw ta jamana kama bi ko yala o sigi min kɛra o jaabi ninnu tɛ se ka ta ka baara kɛ n'a ye wa fo ka kɛ dɔw y'a jira k'a fɔ nin ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga yɛrɛ de ka ko labɛnnen ye nin bɛɛ de kɔfɛ min ye parti politique tɔn minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'u bɛ kulu kɔnɔ kulu min ni a wele tɔgɔ ye cadre d'échange pour une transition réussie ni o dɔ ye rassemblement pour le Mali RPM fo ka se CODEM n'o ye Hussein Amio Gindo ka tɔn ye CDS RDS ka se parti politique tɔnw caman ma ko ninnu ye banni boloda nka ko dabalibanko kɛra mun de ye min ye bi jamana yɛrɛ a fangalatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Assimi Goïta ko ale de y'a laɲini ka fɔ ani politikimɔgɔw ka se ka sigi o sigi in de kɔnɔ hakilina minnu b'u fɛ laɲini minnu b'u la u y'o da jamana marabaa tulo kan ko nin bɛɛ de kɔfɛ kibaruya bɔra ka bin min bɔra jamana yɛrɛ ka cɛsigiso min ka baara ɲɛsilen bɛ forobasigi o labɛnni ma n'o ye commission kɛrɛnkɛrɛnnen ye olu nana gafe bɔ gafe min n'a bolonɔbilala u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba o fɛ n'o ye Zeni Mulayi ye a ko olu minnu bɛ kulu kɔnɔ kulu min n'a welela nanzarakan na ko panel de haute personnalité de la refondation k'u b'a da jamanadenw tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a yira k'a fɔ maliden dɔw bɛ olu fɛla tɛ sigi min bɛ labɛnna a ka kɛ nin waati kofɔlenw na ko walasa nin ko in ka se ka kɛ ko barikama ye a ka se ka sen sɔrɔ ko lamɛnli baaraw bɛna daminɛ min bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ min ye jamana yɛrɛ a ka cakɛda minnu bɛ yen n'u ka baara ye ka bɛn ani basigi nati Mali kɔnɔ ko ninnu bɛna sigi ka fɔ kɛ ni malidenw ye o sigi ka fɔ ninnu ko n'o kun cɛra bɛɛ ko malidenw bɛ se ka foroba baara ko o boloda ɲɔgɔn fɛ cogo min na o bɛna kɛ laɲini ye n'an ko a ma ko consensus ko n'o laɲiniw sɔrɔla ko nin baro sigi
barosigi in bena boloda ko jamana marabaw y'a jira k'a fɔ olu ka laɲini kɔni ye min ye o ye k'a fɔ maa si kana kɛ bolokɔfɛ maa ye nin ko in na bɛɛ lajɛlen ka lamɛn bɛɛ fɛla ka se ka taa malidenw kuntilena ye min ye ani malidenw haminanko ye min ye u ka se ka ta bala jamana marabaw fɛ ko de y'a to waati kɛrɛnkɛrɛnnen min tun fɔra k'a fɔ nin barosigi in bena boloda o kɔnɔ ko a bena munabɔ k'a bila waati wɛrɛ la ko de y'a to jamana marabaw y'a laɲini ka nin barosigi k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen bena ta n'o sugantira waati min na o n'a da malidenw tulo kan ko nin ŋaniya in tara jamana marabaw de fɛ walasa barosigi min n'a laɲininen bɛ bi baro in kana fɔ maliden si kɔ maliden bɛɛ ka se k'i yɛrɛ ye nin barosigi in kɔnɔ nin fasiri sɛbɛn in fasirila u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Zeni Moulaye officier de l'ordre national du Mali o fɛ. Balmaw kabini tarata tɛmɛnen n'o bɛnna novembre kalo tile 23 ma san 2021 parti politique tɔn min bɛ Mali kɔnɔ n'u k'a ma ko ADEMA PASG ninnu ye dantigɛli kɛ dantigɛli min n'a kɛra dabaliban dantigɛli ye u y'a jira k'a fɔ bɛɛ min n'o nangarilen bɛ bi Mali kɔnɔ walima bɛɛ min n'o sɔrɔla kabini 1991 ko a yera k'a fɔ maa dɔw bɛ Mali kɔnɔ ni waati tantani ninnu kɔnɔ k'u bɛ wulikajɔ de la ka se ka o taabolo ninnu minnu fɔra kabini 1991 n'o sɔrɔla binkɛnɛjɛni fanga kɔfɛ ko olu ka kɔlɔsili bolila kan n'olu ka kulu ye Parti africain pour la solidarité et la justice ADEMA ko a bɛ waati bɔ ko jamana minisiri ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'ale bɛ fangalatɛmɛ fanga mara kunna bi k'o tɛ maa wɛrɛ ye o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga de ye ko a bɛ komi nin maa kofɔlen in bɛ ka ɲina waati min na malidenw bɔra k'u kɔ da binkɛnɛjɛni fanga o marabaw olu ka taabolo n'u ka miiriyaw la ko nka k'u bɛ malidenw hakili jigi a tun bɛ fɔ fɛn min ma ko parti unique taabolo kelen o hakilina lawaleyabaw olu minnu ni olu ye waati jan kɛ mara la ko olu ka taabolo ninnu ko a bɛ komi dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ko a bɛ ka kow kɛ walima taabolow b'a bolo taabolo minnu n'a man jan binkɛnɛjɛni fanga hakilina taamabaw la k'u bɛ hakilijigin kɛ Mali kɔnɔ bi ko yala malidenw hakili b'a la wa k'a fɔ joli hakɛ min bɔnna n'o ye malidenw jeli ye walasa bɛɛ u ka se ka sɔrɔ u ka se ka sinsin u ka se ka congo Mali kɔnɔ ko kabini nin maa kofɔlen kɔni sigira jamana minisiri ɲɛma o sigiyɔrɔ la ko don o don a bɛ ka taabolow de kɛ a bɛ ka miiriyaw kɛ miiriya minnu ni o bɛ na ni jigitigɛ walew ye ka ɲɛsin bɛɛ o taabolow ma ko o tɛ ko ye ko min n'a bɛ bali olu la ko a ko kumaw bɔra a da kuma minnu bɛ yen ni kuma ninnu ma kɛ kuma basigilenw ye u ye misali ta i n'a fɔ jamana yɛrɛ a makɔrɔba minnu bɛ yen ni olu bɛ jamanadenw ka laadalafɛnw kɔlɔsi ko barosigi min tɛmɛna u ni jamana gouvernement ɲɛma cɛ ko kumaw bɔra a da kuma minnu kuma dɔ la o kuma ninnu ma taa olu ADEMA maaw jimi sira fɛ ko kuma bɔra dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga da kuma min ni kuma dɔ la kuma cɛjuguw do walima kuma bisigilenw do kuma minnu bɛ yen n'a bɛ se ka fitinɛ wuli malidenw ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛw y'a fɔ nanzarakan na walasa aw ka se k'a faamu an ka makɔrɔbaw o nanzarakan ye mun de ye u ko le seul et unique bilan que la démocratie nous a légué est la floraison des associations et des partis politiques ko bɛɛ y'a min kofɔra kabini 1991 ani 91 ko bɛɛ y'a sera ka ko min kɛ Mali kɔnɔ ko ni bolo bɛ se ka ɲɛsin o ma ko ye kuluw cayali de ye des associations et des partis politiques ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ye nin kuma de fɔ ani Mali danbetigiw ka barosigi min kɛra n'a kɛra centre international de conférence de Bamako la ko n'a y'a sɔrɔ bɛɛ y'a sera ka fɛn ye Mali kɔnɔ ko tɔnw cayara wa min ye parti politigiw fana ko olu cayara ko nin de bɛ se ka fɔ min kɛra bɛɛ y'a nafa ye Mali kɔnɔ ko n'a bɔra nin na ko bɛɛ y'a n'o ye démocratie ye ko nakun ma ye o ko bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga hakili jigin ko n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ kuma nin cogo in na ko olu ka wulikajɔ o de kɛra sabu ye kuma dira malidenw ma kuma minnu laɲinina olu bɔra
baraw kɔnɔ olu kɛra kɛnɛkankow ye ko n'i y'a ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga bɛ nin kuma in ɲɛfɔ Mali kɔnɔ ko y'a ye kuma de dagara ko ni kuma tun ma daga ko a tun tɛ se ka nin kuma in fɔ ko a ɲinana ka fɔ kuma min dira malidenw ma o ye bɛɛ y'a a wulikajɔ o nafa dɔ ye Parti africain pour la solidarité et la justice ADEMA PASJ u ka dantigɛliw la u y'a jira k'a fɔ olu ye parti politique de ye min bɛ dɔfɔw kɔlɔsi wa min ye olu yɛrɛw ye wulikajɔ min kɛra marisi kalo 1991 o cɛ kasi don dɔ kuluba dɔ ye Mali kɔnɔ ko de y'a to olu bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ye kɔrɔfɔ min fɔ ka kɔrɔfɔ in ka nankari ka kɔrɔfɔ in ka kɔn ko nin kɔrɔfɔ in tɛ bɛn kɔrɔfɔ ye a bɛ komi olu minnu ye bɛɛ y'a tutigɛ olu kɛra kɛrɛfɛden ye Mali kɔnɔ u k'u bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ɲininka yala ale hakili la k'a fɔ bɛɛ y'a min n'o bɛ senna bi Mali kɔnɔ ko o bɛɛ y'a in ko a nafa tɛ de wa a ko min kɛra dabalibanko ye waati min na malidenw y'a laɲini ka bɛn kɛ k'u bolow di ɲɔgɔn ma ka se ka furukufuruku ni banbaganciya walew k'o jɔ ko yala nin waati ye maa ka nin kuma in fɔ wa k'u tɛna jɛn'a ye k'a fɔ maa si kana olu ka bɛɛ y'a taabolow lagosi ko a ko olu minnu ye démocratiw ye Mali kɔnɔ bi ko nin bɛ olu siran ka d'a kan ko jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ y'a min ɲinina walasa malidenw da ka bɔ bara kɔnɔ ko bɛɛ y'a ɲinibaw ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga t'o dɔ ye minnu tun y'a laɲini ka fanga in kɛ u kɛrɛlan palan ye u kɛrɛlan segi ye ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga tun y'o maa dɔ ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga o hakilina ninnu dɛmɛbaaba ye u ko kuma kuncɛla k'u b'a laɲini fangalatɛmɛ fanga min n'o bɛ an kunna bi Mali kɔnɔ o ɲɛmɔgɔba n'o ye kolonɛl Asimi Goyita ye a ka nin kuma in a k'a lamɛn a ka segin k'a lamɛn kuma min bɛ ka bɔ jamana minisiri ɲɛmaa da ko nin kuma ninnu tɛna ni basigiw ye ninnu ye fitinɛ kumaw de ye kuma minnu n'a kan ka lagosi wa ko malidenw ka ɲɔgɔnminɛ min fɔra ani malidenw ka bolodiɲɔgɔnma min fɔra ko yala dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga tɛ ka kɛ sababu ye k'o bali wa k'olu ka parti politique tɔn n'o ye Parti africain pour la solidarité et la justice ADEMA o ɲɛmɔgɔba n'o ye Marimacha Jara ye bi officier de l'ordre national a y'a jira k'a fɔ a ka dɛmɛ a n'a ka hakilinaw min bɛ tali kɛ hali a ka parti politique tɔn olu ka dɛmɛ bɛna don fangalatɛmɛ fanga baarakɛbaw ma nka ko u b'a ɲini kolonɛl Asimi Goyita fɛ nin kɔrɔfɔ ninnu mɛnlen kɔ a fɛ a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la an balimaw yala ADEMA dɔrɔn don wa min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a tun bɛ kulu min kɔnɔ n'u ko o kulu ma ko M5 RFP olu ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kulu an'u ka kɔlɔsili kɛ kuluba min n'o welela ko comité stratégique ko ɲɛmɔgɔba don hali bi o comité stratégique de kɔnɔ maa dɔ bɛ yen ale fana tun ye maa jolenba ye min bɛ tali kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka binni na a fana jɔda bonyana kosɛbɛ o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Cheikh Umar Sissoco de ye o Cheikh Umar Sissoco in a bɛ komi dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ka baaraw taabolow tɛ ka bɛn a ma i n'a fɔ maa caman bɛ comité stratégique M5 kɔnɔ olu fana ye dantigɛliw kɛ dantigɛli minnu ni olu t'u yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ka jamana maracogo in na cogo min na aw bɛ se ka faamuyali kɛ bi don kibaru in kɛnɛ kan Cheikh Umar Sissoco ale ye min fɔ M5 RFP comité stratégique ma don o kɔrɔfɔ ninnu dɔw filɛ. Ni an ka fɛn min kɔni fɔ o ye ayiwa premier ministre b'i da don kuma caman na a bɛ mɔgɔw dɔgɔya a bɛ mɔgɔw kɔrɔfɔ tiɲɛ t'a kuma caman na ale kan ka tiɲɛ de fɔ tiɲɛ t'a kuma caman na a ka fara ka mɔgɔw tila ka fara ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn na hali M5 kɔnɔna na a bɛ an ka mɔgɔw fara a tɛ fɛ ka bɔ M5 ɲɛmɔgɔya la ko sa in na M5 tun kan ka taa Asimi lajɛ a y'i gɛlɛya fo mɔgɔw min n'ale bɛnnen don olu dɔrɔn de ka taa o tɛ baara sɔrɔ ye a k'o dabila Mali mɔgɔ bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan bi ka nin kɛlɛ i ka politique sira mana kɛ fɛn o fɛn ye olu bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka nin subahana fɛn nin bɔ an da la maa min ye tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ sariya bɛ yen o sariya k'i cɛsiri olu la politique ko ta fanfɛla la i bɛ kuma de mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan i bɛ bonyani ko kuma de fɔ min tɛ jamana fɛ o tɛ se ka fara jamanadenw min bɛ jamana lakana o tɛ se ka fara o kan ka mɔgɔw gosi bere la don o don ka seereya gosi don o don bere la Faransi kɔni t'an fɛ.
balmaw sɛnɛkɛlaw tɔgɔla kulu min bɛ n'u k'a ma ko APECAM o ɲɛmɔgɔba tun don kabini jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛ a ka fanga waati labanw na nin ko in kɛra i n'a fɔ ngalonmayira ni tun y'a fɔ maliden ye k'a fɔ Bakari Togola k'o bɛ taa Bamakɔ kaso bonba la maliden ye maa caman ye maa minnu bɛ yen n'u tun bɛ u yɛrɛw ɲininka yala nin ko in na se ka kɛ cogo di o Bakari Togola in nɔminɛli wale dɔw nana ta ka ɲɛsin a ma nɔminɛli ninnu kɛra ni jamana yɛrɛ a ka cɛsigi min n'o bɛ sigida 3nan kiribon kofɔ tribunal de la grande instance de la commune 3 du district de Bamako o sariya matarafaba ni sariya kɔlɔsilibaga min tun bɛ yen n'an ko a ma ko procureur Mahamadu Kasoge ale yɛrɛ ye fangalatɛmɛ fanga min n'an b'a kɔnɔ bi o jo sariya minisiri ye o Mahamadu Kasoge ale de tun ye nɔminɛli kɛ ka ɲɛsin Bakari Togola ma nɔminɛli a tun jirala ka fɔ Bakari Togola baaraɲɔgɔn dɔw bɛ olu de taara ka taa kofɔli kɛ a bɛ fɔ min ma ko Ristorn jamana hakili juru caninenw tulo bɛ nin kuma in na nansarakan don nka kasabi ko don ko wari min dira ko k'a di jamana sɛnɛkɛbaw ma ko nafolo in kumaniyara ko sefa wari miliyari 9 ɲɔgɔnna ko o de bɛ ka ɲini ko kofɔli minnu kɛra kobe la k'u y'a jira k'a fɔ nin kasabi in ko nin tɛ maa fila bolo ko nin bɛ Bakari Togola de bolo o bɛɛ de kɔfɛ wele nana bila Bakari Togola ma pôle économique ka jabala min bɛ sigida 4nan kɔnɔ Bakari Togola bɛ taa ye waati min na a yɛrɛ tun y'a jira k'a fɔ a fari t'a togo la nka o ma kisi jamana kiri matarafabaw ni jɔsariya cɔgɔrɔlibagaw olu ka Bakari Togola bila bɛrɛ la o bɛrɛ in de kun cɛra ni Bamakɔ kasobonba ye kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ Bakari Togola yɛrɛ a ka journalidonbaw y'a laɲini k'a fɔ fiɲɛbɔda ka d'a ma o fiɲɛbɔda in o ɲinikun tun tɛ ko wɛrɛ ye o ɲinikunba dɔ tun ye olu yɛrɛw ka client n'o ye Bakari Togola ye k'a fɔ a farikolo t'a togo la ko a bɛ taa ka taa furaw ɲini ka se ka fari jɔ nin de y'a to jamana kiri matarafabaw y'a laɲini ka Bakari Togola labila waatinin kɔnɔ yanni a ka kiri dɔw cɛ nka Bakari Togola bɔtɔ nin kaso in na kasabi min fɔra k'a fɔ a k'o bila bɔli kunkɔrɔ sɛgɛsɛgɛli kɛbagaw y'a jira k'a fɔ o bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyari 4 ɲɔgɔnna la nka wari min fɔra k'a fɔ o tununen bɛ bi k'o bɛ taa fo sefa wari miliyari 9 ɲɔgɔnna la o Bakari Togola min n'o tun bɛ nin kaso in na wa o Bakari Togola tun bɔra koyi waati min na jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kɔni ka fanga paru na nin kɛra dabalibanko fana ye Bamakɔ kɔnɔ aw minnu hakili b'a la Bakari Togola kɔni tun bɛ sariya matarafabaw ka bolo ka Bamakɔ kasobonba kɔnɔ a yera k'a fɔ Bakari Togola tun bɔra a ye bɔli min kɛ o bɔli in ma kɛ ni jamana jɔsariya matarafabaw ka jɛn ye o de y'a to u y'a laɲini ka Bakari Togola ka nɔ minɛ a ka sigi Bamakɔ kasobonba kɔnɔ fo ka se waati min na u yɛrɛw y'a laɲini ka fiɲɛbɔda d'a ma a ka se ka taa a ka denbaya la yanni kiri dɔw cɛ o waati min tun tɛmɛna maa caman tun hakili la k'a fɔ yala Bakari Togola nin tɛna ka bilalen ye wa balimaw dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen ninnu kɔnɔ jɔsariya matarafaba ninnu ye Bakari Togola wele n'a ma ɲɛ k'a fɔ fiɲɛbɔda tun dira a ma yanni kiri dɔw cɛ ka ɲininkaliw tɛngu a la o ɲininkali ninnu tɛngulen Bakari Togola la o y'a to a tun bɛ Bamakɔ yɔrɔ min na n'o ye maison centrale d'arrêt de Bamakɔ kura Bakari Togola ka segi Bamakɔ kura kasobonba kɔnɔ tuguni a seginnen dɔgɔkun tɛmɛnen a jirala k'a fɔ a ka kiriw bɛ boloda tɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛn na septembre kalo tile 22 ma a jirala k'a fɔ Bakari Togola ka kiri baaraw bɛna boloda kabini tɛnɛn tɛmɛnen wa kow bolodara o cogo la kabini tɛnɛn don fo ka se kunungo ma anw ka kunnafoni ɲinibaw y'a jira na k'a fɔ Bakari Togola ko nin bɛ sariya sɛgɛsɛgɛlibaw ɲɛkɔrɔ baara in daminɛra kabini tɛnɛn don baara in bɛ senna halisa nka ko min ye cour d'appel a tɔgɔla kiribon min bɛ yen n'u k'a ma ko chambre criminelle n'o ka baara ye ka maafala jugubaw ani foroba nafolo dunko jugu o maaw kiri ko Bakari Togola ko nin bɛ olu bolokɔrɔ ko ɲininkali busamisɛn ninnu tɛnkuna Bakari Togola la a ko kabini tɛnɛn fo ka se tarata hali kunu araba kɛ ko maa bɛ se k'a fɔ kɔri Bakari Togola tɛ ka foronto ko Bakari y'a jira k'a fɔ nin ko minnu kɛra ko nin ko ninnu kɛra ka da ale ka kalanbaliya de kan ko maa dɔw de taara ka taa ale bolonɔ ladege n'o ye k'a ka signature imité wa min ye jamana yɛrɛ minisiri ɲɛmakɔrɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise n'o dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise n'a bɛ taama la hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ taama min na a jɛɲɔgɔnw n'a balimaw
walima a baaraɲɔgɔnw olu de bɛ se k'o seereya a ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise tun ye maa ye maa min n'a y'a laɲini ale Bakari Togola fɛ ko a ka don a sagonada fɛ wa ko ale ni dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise k'u ka kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ ko kabini o waati ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise y'a fɔ ale Bakari Togola ye ko nin tile fila in na ko a b'a y'a ɲɛ la ko o de senfɛ ale Bakari Togola tile damadɔ kɔfɛ min ye pôle économique maaw ye k'u ye wulikajɔ kɛ ka taa ale Bakari Togola minɛ nka ale minɛra kun min na ko a da t'a la a sen t'a la wa ko ale minɛba tɛ maa fila ye ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise de kɛra sabu ye k'ale minɛ k'a datugu ka don bɛrɛ la wa min ye nafolo in a kunkanko kibaruyaw da donna caman na ka ɲɛfɔ kununko nka a bɛ fɔ fɛn min ma nansarakan na ko secret d'instruction o b'a to anw ka bi don kibaru kɛnɛ kan an da tɛna se o kibaruya ninnu ma nka min ye Bakari Togola kɔni kunkanko kibaruya ye ni ala ye don kibaru nata ninnu jira na komi ɲininkaliw bɛ sen na ni ɲininkali ninnu kun cɛra n'a nɔ b'a la walima n'a nɔ t'a la an b'o da u tulo ka don kibaru nata ninnu na. An balimaw Ɲɔrɔ ye dugu min ni lahɔrɔma duguba don n'a fɔra Ɲɔrɔ di Sahel maaw hakili bɛ taa Sheikh Hamawula Haidara o Sheikh Hamawula Haidara in a ye koba caman kɛ i n'a fɔ tarikuw y'a jira cogo min na o Sheikh Hamawula Haidara denkɛ min bɛ bi n'o ye Mbuye Haidara a wele tɔgɔ dɔ ye Ɲɔrɔ Mbuye ye o Ɲɔrɔ Mbuye in Mali kɔnɔ bi hali n'a y'a sɔrɔ min ye maliden fanba kɔni ye olu ka bonya bɛ nin karamɔgɔkɛ in kan ka da ka taabolow kan ani a yɛrɛw bɔra maaba minnu na olu ye tariku janw ye o Mbuye Haidara in o woloden min tun bɛ yen n'u k'a ma ko Seydina Ali o Seydina Ali maa dɔ de kɛra o sabu ye a jirala na k'a fɔ maa min ye nin ko in kɛ ni dɔgɔnɔkɛ don ko a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ko waati min na ninnu tun bɛ lafiyayɔrɔ la lafiyayɔrɔ min n'o bɛ Ɲɔrɔ di Sahel kɔnɔ nin yɔrɔ kofɔlen in ka di cɛkɔrɔba in ye kosɛbɛ ni Mbuye Haidara kɔni y'a laɲini k'a fɔ a bɛ taa yen maa caman bɛ i n'a fɔ a denw caman ninnu bɛ cɛkɔrɔba in sɛnsɛn ka taa nin lafiyayɔrɔ in na hali kalandenw a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko royew olu caman bɛ cɛkɔrɔba in sɛnsɛn ko cɛkɔrɔba yɛrɛ ka kalanden dɔ a nɔfɛmaa dɔ de ye nin ko in kɛ ka bamuru fosi ka se ka Mbuye Haidara denkɛ n'o ye Seydina Ali Haidara ala ma hinɛla la ka bɔnɛ a nin na ka muru kɛ ka a degun furakɛliw kɔfɛ Bamakɔ hôpital Luxembourg la Amdalayi u y'a dɔnni ka taa Tunisie jamana kan Seydina Ali Haidara a fatura ye malidenw kunungo n'o bɛnna araba ma Seydina Ali Haidara ale ka janaja baaraw bɛɛ lajɛlen bolodara Ɲɔrɔ kɔnɔ nin kɛra jamaba de ɲɛna maa caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ jamana minisiri min n'o ka baara ɲɛsilen don malidenw farali la ɲɔgɔn kan n'o ye colonel major Ismaël Wage fo ka se diinɛ ani batofɛnw olu tɔgɔla minisiri o fana tun bɛ kɛnɛ in kan min ye imam Umaru Jara o fana tun bɛ kɛnɛ ka jamana marabaw tɔgɔla maabaw caman tun bɛ nin kɛnɛ in kan fo ka se imam Mamu Diko ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw wulila Bamakɔ ka taa bɛn ni nin janaja in ye togoya min na malidenw bɛ se ka bɔ kunpan na Ɲɔrɔ sirifukɛ n'o ye Mbuye Haidara nin kɛnɛ in kan a yɛrɛ ye dantigɛli kɛ yala nin ko in kɛra cogo di mun de nana ni nin ko in ye yani Mbuye Haidara ka kuma yala karamɔgɔ Jose nin ko in e ye nin ko in mɛn Mbuye Haidara a denkɛ in min bɔnɛla a nin na n'o ye Seydina Ali Haidara ye i ye nin ko in faamu cogo di karamɔgɔ Jose an balimaw o kibaruya in o fɔlɔfɔlɔ ni mɔgɔ min kɔni ko Mbuye Haidara Sheikh Nahimahullah den don Mbuye Haidara a den n'o ye Seydina Ali ye ale de fatura diɲɛ bɛɛ n'a kan k'a fɔ ala ka jɔn ɲuman tun don a silamɛ tun don ala ɲɛ siranyaba tun don a ma foyi ɲini fo la ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ye kibaruyaw sɔrɔlen kɔfɛ sabu ka daminɛ kunungo fo ka se bi sɔgɔmada in ma a kibaruya ninnu ye jamana bɛɛ lajɛlen labɔ anw minnu bɛ bɛn kuma kɔnɔ yan a y'an se yɔrɔ min bi ala de b'a dɔn sabu ne ni Sharifukɛ yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ Ibrahim Bokar Keita a ka kanbɔli fanga nɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min diinɛ ɲɛmɔgɔw la minnu tun y'a jira k'a fɔ olu bɛ don IBK jigiya kɔrɔ o tun ye Ɲɔrɔ Sharifukɛ de a ka cikan sera ne ma kabili Bamakɔ yan ko dantigɛli b'a fɛ o kɛra ni maa min ka dɛmɛ ye a waati o ye Mola Umar de ye Mola Umar ye Mbuye den min ye
abaka cɛkɔrɔba jɔyɔrɔ fa fɛn caman na Bamakɔ yan hali ɲɔrɔ yɛrɛ kɛ karamɔgɔ Mbu ye an fa Mbu ye jɔda min b'a la Mali kɔnɔ yan jɔda min b'a la farafinna tilebiyan fan fɛ jɔda min b'a la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ka sabu kɛ a bɔra cɛkɔrɔba min na n'o ye Cheikhna Ahmadu ye diɲɛ bɛɛ n'a kan ka fɔ Ala ka jɔn ɲuman tun don a silamɛ tun don Ala ye siranyaba tun don a ma foyi ɲini fo la ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o ni ko y'o sɔrɔ dun o ye ne ka cɛkɔrɔbaw sɔrɔ o ye ne ka musokɔrɔbaw sɔrɔ n balimaw an karamɔgɔ ka ɲɛfɔliw kɔfɛ Mbu ye Hayidara ye dantigɛli kɛ kunungo nin ko in nana cogo min na aw ka se ka bɔ kunpanna dɔn kibaruw kɛnɛ kan bi radio bɛn kuma la voix de baramuso o sanfɛ yala Mbu ye Hayidara ye kuma min fɔ an t'o lamɛn wa n'aw y'a lamɛn kuma dɔ la aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɛra Seydina Ali n'u k'a ma ko Lali ale ye sabu ye Ɲɔrɔ Sirifuka ye kuma min fɔ Dramane Danbɛlɛ an ka fara ɲɔgɔn kan anw ni aw an k'o lamɛn ولا أتلك ما كنت على دينا كلمات خلاص أبنا دكورنا دمانو لفدرو بيا اللي سمعت فيه من كلام متضارب كذاك آيك موضوع نكوينا كو مو نتكلم يوم فلان بينهم اللي بعدنا الواقع بين يدينا كوني من غيرا قالتو ينو كو من غيرا كوني لا فابور أبنو ولا يوم الاثنين هاي تمندو تمنين بسم الله دون استراح فيه على بكاتلين قال لافيا مؤمن رومي لكن ترى تعال واحد لكن ترى كبني إلى أرتما صليت الظهر أي سلف أنا سليم صليت العصر العنصر سليم صليت المغرب فتري سليم ليه سلمت من صلاة المغرب أي فتري سلامو بلا تمام حسيت الضجة في البداية أطلب من غاندولا كوفي كرف يروم منجا ما تكلمت أنا كودي كا ومن غاين نجي نفعل طلب على من غاندو بين هنا طيب ساعة حسن قالوا هو جرحه كاش دونين كوفي أطلب على بكا يا جوجين كوي يا جوجين تكلمت هو الولد هذا هو الوالد مجروح ولا علي كودي أن يبالا دينك جولن بي جوجينندو هو من اللي جرحه أيا كودن بي يا جوجين قالوا لي هذا المجنون اللي هم كوفاتو من بيان كودي يا جوجين انا ماني عالم شنو عليكم هاي نتاكلم كوفاتو بيان عارف لك بجي انا ماني عالم يعني يورين كنا نتاكلم كوفاتو بيان قالوا لي هو هذا اللي الدار والله يفتحها وكوكو تشامين بسوي ناينو كلمه من بولنا فبسوي انت تقول كذا الكوريدو حد يتقلب هاي قلت ما تقلب راسو عليه اوتمري عليه ما هو بيرو معي فلو تاتمبي اكاور دي لادرو خلاص الواقع هو يسمع خاطب بس قالوا لي خاطب هاي بريدي راسها أي قال لك كويا من ده تاجري كوي برني نوري جرا برني نونكوي كم بس كوكا يا جوجنين قلت إنه ما ولا قال لكم أي برين تبرين جوجني ده أنت برين نوي هذا العود ما يقدر ما هو أي نين كراين كوني تسكن جوجني ده أنت علاتا قلت له عاد من أخوته الحياة أقول تم قايس نطق كو قبل ما كدو ما كو كاتا كاكور كتا كتانا دكتور سولا جعتنا أنت سابع صلاة عليه تقرأ كور دلا كنت لنا كور دلا لين تممتها أيا كور دين دافت مامي تلفت قلت لهم قيسوا قولوا له هو هذا ما سي عليه أيش يسمعون ما كو كتا تين بركة لي نيجي من ده كمان أي منا ينجوجي قالوا ما يقدر يتكلم واسيله هذا سيكو قالت سيكاك ما كاتوتا أبي تقول منا قالت سيكاك ما كاتوتي تلو ما رسم تواسيل أيوة إنك أقول يا كم ده بقى ألا قالوا يحكمون الشاطر اللي هم حزموا يدي وحزموا قدام سنو منهم بيه ويا منا كاسي نابلو سري المشور اللي بوي ولا كتا تين بيرم أتراي و أنت حتى يدين حزموك أنا حسر بلوني سوي سرلندو أنت ما ساي اللي بتقول تقول إنك ما تتكلم إنك حزم يدي بتلعب أكاما كوي بني كوجو إنجا كتلاك أي نكرا يبقى فوقي تسكاك ما ودك تتكلم أي جملة كماري أيات الشاطر هاي اللي يعرف الخير أيا قدام سنو ولا مو بس سوبارا لاين قلت لهم يجيبوا لي كرواس من كرواس اللي وكاسو كرواسون من كوكا كله كرواسي دولا واحد منهم يحطوا بيه على أيا دي دم سنو ما كوكا تين بقى أكولا حطوا مرة أيا بقى شيء سبحان الله أكولا ظهر إنه متقلق تين يا جرينا فوق بقولين دقرانا قلت لهم خلوا قلت لهم تكلموا كاكوما كوكا تين أو كاين كاكوما أي أجوبين منا قال لي وسيدو خلاص أنا رجعت وهو ما دواني لا دليل كوكا يا جوجين درو كذا كتير كاكوما تاني كالي جوجينا على بنانا نفس النالي ما فرته أبي كوكما سوودي فوق أنت عادة بيسمو كوي يا جوجين مندي قال لي موس كوموريدو قلت له منين؟ كومورين قالوا لا يدبوس قال لي موس دور عذبا كوكا فلي نو يورين فلي أبسك كومورين بي
حرفوا الوطائح. ويرون فلنا فويا وغمدوني مرود دال الناي. مرودهم. ما كان عليه الدم وعليه على التراب. فلنا مرين دك ما يرون بلد اللي جوليه بينكو تشنجنا أي تشنجن دو فنتا. هذا ولي. أكو كيرا تاني. ما كان هذا. نادي دورة تو كيرا تاني. وهو كان معنا بالدار. شهد أنتم با عنه فيا. أنا عاقل عليه له 4 عمام. اللي بيقول حقلي ولا يا سناني يغنى. قالوا إنه كان في المسابقات بعامين. كفورا كفوكا كو سناني يتشين تبع نيسان فلاينا فسان ورو فسان. عرفنا لأنه ما حد متلامي لأن كان لاجئنا يقول تقول يا دون أو كو كلامين دوري دون أنا وانو فيا نو أم تنيبالا تني. الناس اللي تخدمنا. ما هو من بتاع. ما نعيب ولا جي تخدمنا. إحنا ما نعيب ولا جي تخدمنا. ما هو من ببارك كان كشوك أنتو بتات أنت تا ولا كو كان أنغا بارك أي. هذا بنا ويا ما. والملا بقى يمشي. وده بنا ويا ما كان كشوك نيمين بتكنا إذا نيمين إتتما أنا سرني بتكنا. إبتا. يا أربعة سعودية هم اللي يخدموا يراوي ما بعد اللي كانوا مشاغلتهم مثلا اللي يخدموا يراوي ما بعد. ولو بارا من جوبانغا تشيو منوجه وين فهم من سرولا كابون كوسبة وين فهم من سرولا كاتشان كوسبة كاتبو كبارك. هذا ولا خلي. كوين كيرا تاني. من بوتنا عارين. تلف لك كوفت مامي. ولا بدو أشياء يكون بيرو ميا سلمبين. مشالي كل قرار. بروجرام يجي بويا. وكومسير. يعني كومسير منو يجي بويا. وني نعطي لهم يسجلوا. كوكا تشين دوما وكا تشين ينكا. والله. بيكون مكوه. لا كنت أنا قاعد أنا واسع قال كنت أنا هو بسبب إنه من عيالنا وناسنا. كنت أنا نبغى نسوي. قلت منو كذا كم يانغا ما أدري يعني وايتين كان نوفي أنا ريت ملف كان يكلم. ما أعرف الموج ولا أعرف السبب ولا أعرف السبب. لا نعرف الموج ولا نعرف السبب. أما كندني نانا فايت دنجا جوجين تقام نانا يا جوجين مين كما أنكو لما كندو ولا. لا يسوون. تيسانة أمنا أم يربنا ينكا. الله من يسوون دور مسير. لا سونا نانيا ينكا أم مثلك أبلا كتا كمسيرون يوفي. جبت نهار مقدم مشيت. ودو سنجي فلانا بوي تارين. وعيط. أي شيء وله. يسووا اللي قال لي متخلق. أيا ينكا تمامي أبيك كمان يقول لهم فوق. أما كمان تلينهم فوق. هو ما أنا الله ما أنا ما يقول وجهي. أي بويا كنت كل عاد النهار بخلاص. كيف كنت فارد كيرا فاتوري شيء فاتوري أي فناس رفارد أنا ما دار يفتح. سناني بو أبى دين كنو كلب أبلو أبى دايله أن يتفا فاتوري شيلا كفكو فبالا أمويو. وحالته كان الرجال والسكت كان. مين كنيه شيء كشوكوي أكفينو دون شوكوي كشوكو إبا دونغا فكون فاتوري تنينا. يقول لي أنا وجهت وما دواني. وأنا دعوة ما بتشاكل من أولادك أنت. نفرقنا أما. هو اللي بيجي عاد معه. سيدنا علي ما سونغ فرقة نت ما دونغ أبو سيدنا علي شان الدين. أسرع شيء رنا كنفلو أتوم سكراشين سيدنا علي ربنوف. قال ما دونغ سيدنا علي شان الدين. صدق عني. ولا شيء بوي شيء لا سكينة فبيرو مي كوكتاب لين. وقلت ما صرت نرجع له. وكفى أبويا ما واتي سرقة فكاكت لك تاتشي يلقى. عاديان. كنو. خلق هذا. نينكيلينغو فاتولي كيلينغو. مشيت الكومسير. أي شيء كومسير ما. رجال. وكومسير نانا بويرو. قلت له أرعي يسلموا لهم. أقوم عندنا شيء دوما. ما بيسلموا لهم يكونوا مشاولي إنهم يدوروا يسلموا. ما دام دور كما كم أود هنا جمانا يشيء ولا فما يشيء كاكا دوما. مشاولي. بكادي وده كما كم تمام أو يشيء كوانين. لا يديروا هو تغرق مشي شورا لشور سيء. ناود تمشي رتشينا ما نتم بابلا مبلي لك قبل كتا أسمع في السجو نبي يكون كنت نفهم ورين الكليكة. خلق على السيف. كومين كلا تاون. أنا ما جبت عنه. قالتنا أن يلقى شيء يلقى. قالوا اليوم إنه الحكومة قالوا إني نعطيهم. أعطيهم يا قبل ما أعطي لهم إن دورهم يقبلوا لي منه حق والله شنو. فماين قاعد. بعد نعرفهم مسبب هذا معدلات. يا غير من دور فيه حق ولا ندورش. كل فماين قاعد دوما. ودلا أبنا دوما. نتعلق كنت كان يلقى درون أين كم كما أي شيء دين جو كم كما علت من أين يلقى درون دلا. كم فماين قاعد دوما ودلا أبكا دوما. أما دي فنا كابو تجرو سراو نوني وناك كلا. أمادي وكما. هو اللي خلق أمامي أنا هو اللي حاضر هو اللي. كوكوني مين جرا ليننا وين ده مين كراي نو كوني كوين ده تاندي. إنه بكذا كان ما أعرف. كوفون لا بس إنه مجنون يكون إذا عجزا بعضنا عد القضية سابقا معنا الله ما. كوفون ولا كرا المكوب شو غير لا عليكم تودو. ما يروم كوكو فاتورة فناس رفادو أنا سيسان ده ده تعلقون تتادو. هو براسه قرر إنه قطو جع مرتين ثم
ويجي سيدنا علي رحمه الله على روحه ويجي ويمشي بيه ويداويه ويرد. تيري يا فا كمان شيفلا قاد لك فرغاني إنه شيفلا سيدنا علي جبنا كتا فرقة كتلك سجنا يا كايرو لأنه أيرين فا كمان. Ambalmaw n'a fɔra Imam Mahmud Diko Mali kɔnɔ yan Imam Mahmud Diko ye mɔgɔ ye n'a y'a laɲini waati o waati k'a fɔ a bɛ kuma ka dantigɛliw kɛ a duguduguma kumaw barika bɛ bonya kosɛbɛ o Imam Mahmud Diko in a yirala k'a fɔ kari nata n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 28 ma ko a kɛlen bɛ k'a laɲini malidenw fɛ ko a bɛna dantigɛli kɛ Mali kɔnɔ o dantigɛli ko a bɛna kɛ kuranɛ kalan dɔ de kɔfɛ hakilina minnu b'a la walasa a yɛrɛw fɛla ye min ye a n'a nɔfɛmaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana marabaw yɛrɛw y'a laɲini ka sigi kɛ sigi min ni o kan ka bange malidenw ka kanbɛn ani malidenw ka ɲɔgɔn kanfɔli la o Imam Mahmud Diko in kabini a y'a kanbɔ k'a bɛ dantigɛli kɛ maaw de bɔlen bɛ bi bɔlɔlɔsiraw fɛ ka kibaruyaw dilan kibaruya minnu bɛ yen n'aw ma kɔlɔsili kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a fɔ k'a fɔ nin ye Imam Mahmud Diko sɔn ye nka a yera k'a fɔ subahana mansi minnu bɛ duniya kɔnɔ bi ninnu bɛ se ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ hali kuma dɔ la ka denmisɛnnin tantanni k'o kan yɛlɛma k'o kɛ i n'a fɔ nansara wali kuma dɔ la nansara dɔw bɛ yen minnu tɛ anw ka jamana basigi fɛ olu dɔw bɛ nin baara ninnu kɛ nka kuma fɔli o dɔrɔn tɛ yala kuma min bɛ fɔ kuma ninnu ye sababaw ye wa o de ye kuma in a nafama yɔrɔ ye an ka bi dɔn kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na maa welelen b'an bolo bi n'o ye an karamɔgɔkɛ Mohamed Toure ale ye kulu min sigira Imam Mahmud Diko yɛrɛ a journal dɔnni a n'a sankɔrɔtali fo ka se a ka hakilinaw tɔkɔtɔli ma n'an k'o ma ko club de soutien à Imam Mahmud Diko o ɲɛmɔgɔba don an y'a wele ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn kunbɛn min bɛ labɛnna n'o baaraw bɛ boloda ka bɛn kari nata ma a ka n'o ɲɛfɔ an ye an karamɔgɔkɛ i bisimila i Toure yala hakilina minnu b'aw la i nakun ye min ye bi dɔn kibaruw kɛnɛ kan la voix de baramuso a n'a baaraɲɔgɔn minnu bɛ ka nin laseli in kɛ i t'o fɔ an ye wa i salamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gawusu Jallo Rasjal an b'i ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ direct la ani minnu bɛna kɔfɛ i ye ɲininkali min tɛngu in na n'o ye Cheikh Imam Mahmud Diko docteur a ye wele min bila ko dimanche don 28 11 mois 2021 k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bakɔ Jikɔrɔni ACI la an ka taa an dama kasi Ala la ni kuranɛ n'o baara in bɛ daminɛ 13h ni kuranɛ ba min n'o ye Allahu subhanahu wa ta'ala kumakan kalamullah o kɔfɛ ka duwawu kɛ jamana ye kuranɛ kalan kɔfɛ ka duwawu kɛ jamana ye ayi hali sisan kuranɛ bɛ ka kalan an ka biro bɛ région kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ 3 kɛ dɔw bɛ 10 kɛ dɔw bɛ dɔ kɛ min ka ca n'o ye o bɛ ka kɛ n'o o kun bɛ taa cɛ dimanche don o kɔfɛ k'an bɛ duwawu ta kɔfɛ a ko k'a bɛ na hakilina min b'a la jamana ko la ale k'a yeta ale fɛnɛ ye cɛkɔrɔba de ye jamana in kɔnɔ bi madama ni jamanadenw ye danaya da ale kan kabini kunu a y'o layidu ta a ko a tɛ tiɲɛ a sigilen ɲɛna a b'a bilasirali kɛ o kuma min fɔra hakili la i ka kuma in bɔ o de nɔfɛ wa o de kuma cayalen don n'est-ce pas voilà donc kuranɛ kalan in dɔw y'a yira k'a fɔ kuranɛ tun bɛ se ka kalan misiri kɔnɔ o ye maliden dɔw ka kuma ye n'i y'a mɛn k'a fɔ kuranɛ ka taa kalan nin cogo in na ka tila ka jamana kunkan ko kibaruya d'a kan yala i y'o tigilamɔgɔ ninnu fana ka kuma mɛn wa jaabi b'i bolo ka ɲɛsin o ma wa. alhamdulillah jaabi min bɛ n bolo n ka dɔnni dɔgɔya kɔnɔ ka ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma an ka kiraba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ka sahaba dɔ tun bɛ Abdulahi ibn Abbas n'a delila ka consigne d'a ma ko n'a ye mɔgɔw ye u bɛna kuranɛ jigin ko k'a ka taa ale wele k'ale yɛrɛ kana duwawu ta mais ne ye mɔgɔ caman ɲininka kuranɛ jigin ko duwawu ko mɔgɔw n'u ka faamuya dɔn mais dɔnni tiɲɛ t'i kelen ta ye quoi et puis dɔnni kɔnɔ fɛrɛlen don bon ni gɛlɛya dun nana a bɛ wuli ni min ye o de ye zikiri ye zikiri bɛɛ la belebeleba kumaba o de ye kuranɛ kalan ye kuranɛ bɛ se ka kalan kelen kelen kuranɛ bɛ se ka kalan misaliyala o de kosɔn n y'a f'i ɲɛna n ko an ka biro bɛ yɔrɔ o yɔrɔ région in kɔnɔ kuranɛ bɛ ka kalan ye sisan donc hakilima b'a faamu k'a fɔ ko wa mɔgɔw bɛ ka kalan u bɛ ka ɲɔgɔn lamɛn wa
n'an sigira dimanche don o bɛ kɛ clôture de ka kɛ duwawu ye hali non seulement kuranɛ bɛ kalan kɛnɛ kan ye mais a bɛ taa kɛ clôture de duwawu ye. kunnafonidilaw weleli min fɛnɛ sen donna la ka fɔ imam bɛna point de presse dɔ kɛ ne hakili la ka fɔ kibaruyaw b'a kun kan a bɛ fɛ k'o kibaruya ninnu da jamanadenw tulo kan min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala min na bi ale bɛna kuma min kɛ a bɛna kuranɛ de ɲɛfɔ walima a bɛna jamanako kuma de ɲɛfɔ. ni kuranɛ bɛ kalan alhamdulillah tuma dɔrɔn tɛmɛsira minnu b'an bolo bi n'o ye bɔlɔlɔ siraw ye cɛ dɔ sigilen bɛ a ka bureau kɔnɔ fo New York dɔ sigilen bɛ a ka bureau kɔnɔ fo Italie jamana wo dɔ kɔnɔ comme a b'a dɔn cogo min na Malika kɔni bɛ diɲɛ fan bɛɛ ayi dɔw yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ mais u tɛ kɛnɛ in sɔrɔ a filmelen olu sigilen u ka bureau kɔnɔ u b'u ŋaniya bila et puis u ɲɛ bɛ image la kunnafonidilaw welekun fɔlɔ ye nin faamuya kɔnɔna na filanan min b'a la n'a ko duwawu ta kɔfɛ a bɛ kuma comme u b'a fɔ cogo min na diɲɛ bɛ a lagasara waati de la n'i ma kuma yanni su ka ko ni su kora u bɛ yɛlɛ i sigilen kan wa n'u bɛ yɛlɛ kan u tɛ yɛlɛ kelen kan dɛ u bɛ yɛlɛ aw bɛɛ de kan a y'o de fɔ denmisɛnnin tɛ jamana in kɔnɔ a ye wulikajɔ min kɛ jamana in ko la ka kɔrɔ a diinɛ ko la a danbe ko la kodennin tɛ wa visionnaire comme u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na visionnaire don a ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la walima a y'a essayer ka fɛn dɔ kɛ ou ka kuma dɔ fɔ o ma faamu n'ale ma bɔ k'o ɲɛfɔ surtout sisan nɔ n'i ye bɔlɔlɔw jateminɛ mɔgɔ caman bɛ kuma o kuma togo i b'a faamu k'a fɔ non hali n'u ma imam ta tɔgɔ ma u ka bɛ imam de ma ka sababu kɛ k'a fɔ k'u tɛ k'a ye sisan nɔ a tɛ ka kuma a tɛ ka foyi fɔ mais n'a bɔra an ka jɔ a ka kuma a y'o de fɔ a y'a minɛ a b'a tigɛ mais a y'a minɛ a b'a kɔnɔ ko mɔgɔw ka sabali donc jamanaden de don il a droit à la parole comme tout le monde ayi hali ni imamu yɛrɛ tɛ mɔgɔ gansan don o don bɛɛ tɛ kuma la jamana in kɔnɔ bɛɛ bɛ kuma la ale fɛnɛ n'a bɛ se ka kuma a bɛ mɔgɔw bilasira peut-être n'a y'a kɛ kelen fila ye et puis il a beaucoup de renseignements le premier service de renseignement au Mali c'est l'imam Mahamoud Diko pourquoi je m'explique imam bɛ mɔgɔ bisimila tile kɔnɔ don o don n'a bɔra vendredi ni dimanche la a bɛ mɔgɔ 30 walima mɔgɔ 50 sanfɛ kulula kelen fila cɛ muso denmisɛn maakɔrɔ a ye service bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maliyɛnw de bɛ yen anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen donc ça c'est pour te dire que quand tu parles bɛɛ b'i yɛrɛ retrouver a kɔnɔ wa tiɲɛ de bɛna bange parce que i tɛ yɔrɔ dɔ la i tɔgɔ bɛ yen dɛ i tɛ du dɔ kɔnɔ mais i tɔgɔ bɛ yen dɛ c'est pour te dire que il en sait beaucoup il écoute beaucoup n'a kumana o de kosɔn mɔgɔw b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ kɔrɔnfɛn mɔgɔw b'u yɛrɛ ye tilebinyanfɛn mɔgɔw b'u yɛrɛ ye banifin banye bɛɛ b'i yɛrɛ y'a ka kuma kɔnɔ ka sababu kɛ a bɛ lamɛnni min kɛ parce que mɔgɔ fɛnɛ tɛ jamana in kɔnɔ tuguni mɔgɔw bɛ taa hali kungo fɔ mɔgɔ min ye n'a b'u lamɛn o tɛ yen lui il a eu cette chance là ça fait que quand il parle tout le monde se retrouve bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ donc a b'a kɔnɔ a y'a minɛ mɔgɔw ka sabali u k'u jɔ cɛkɔrɔba ka kuma a ka an bilasira min bɛ deli ka bɔ a da foyi tɛ ni hɛrɛ tɛ an misaliya dɔ ye jumɛn ye rasial M5 ka bɔli minnu kɛra yan nɔ don min na a fɔra k'an ka taa Kuluba ayi k'an ka taa Kuluba mais n'i ye mɔgɔ dɔw ɲininka a b'a fɔ ko non imam ni M5 cadre bɛɛ de bɛnna la k'a fɔ non après an b'a fɔ k'an ka taa Kuluba c'est pas vrai a n'u ma bɛn a la c'était une surprise pour lui là-bas sur place mais de fait qu'il est allé dusukun a animé ni dusukun ɲuman ye a ko non ko lui propose ko ka mɔgɔ 3 bila ka taa ko ka Clément ni Choguel ni Kawjum k'olu bila ka taa effectivement ça a été fait comme ça mais imagine que n'u tun taara Kuluba a don a bɛ kɛ cogo di foyi tɛ bɔ a da an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka ɲɔgɔn kanu ala kama an ka hɛrɛ an ka bɔnɛ o de ye kelen fɛn min ma anw fara ɲɔgɔn kan o de ka bon ka tɛmɛ fɛn min bɛ se ka anw fara o de kosɔn diɲɛ mɔgɔ bɛ bɔ kɔfɛ ka na turufe d'a ma sanu na kumakan in de don tɔgɔ in tɛ a kɔripilasi tɛ a fɛngɛ non a bɛ kuma min bɔ a da donc ni imamu kumana foyi ta kɔfɛ hɛrɛ kɔ mais e min bɛ k'a siri ka janfa siri ala b'a kalama dɛ n'i ye janfa siri i ka du kungo la aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka marcher tuma dɔrɔn a tɛ marcher mais an bɛ min fɔ jamana maraba bɛɛ ye jamana kodɔnna bɛɛ ye maliyɛn bɛɛ ye mali kɔnɔ mali kɔ kan n'a fɔra kuma bɛɛ ko an ka jamana ye jamanaba ye rajal a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko jamana superficie de don o tɛ quoi 1,241,000 km² ni si ma mémoire ne me trompe pas o tɛ dɛ ko jamana ye jamanaba ye jamana bɛɛ ye jamanadenw bɛ yen mɔgɔw de tɛmɛna jamana in kɔnɔ n'u ye duwawu kɛ n'u ye baarabaw kɛ an yɛrɛ b'an yɛrɛ dɛmɛ ka tɛmɛ minnu ma n'o ye empire ni fɛn wɛrɛw ye u farikolo bonya kun tɛ u kundama janya kun tɛ mais hakili donc jamana in kɔnɔ hakilimaw de ye baara kɛ yan hakilimaw de ye baara kɛ yan ka tɛmɛ ala ɲɛsiranɲɛbaw de tɛmɛna yan ka kɔrɔ donc n'i y'a siri i yɛrɛ ka problème na janfa a bɛ ɲɛ mais n'i y'a siri maliko la a bɛ fɔni rasial a bɛ fɔni an bɛ min ɲini an yɛrɛ fɛ parce que anw de ye kelen u ka sabali an bɛɛ lajɛlen an ka sabali ala ko k'ale faralen don sabalibaw kan ɲumankɛlaw olu ko ka di ala ye rasial bɔli min bɛna kɛ ne kɔni bɛ ɲininkali min tɛngu la sisan nin bɔli in bɛna bila imam ka hakilina yira de minɛn kɔnɔ wa ka d'a kan kabini fangalatɛmɛ fanga in baaraw daminɛra a ka kumaw dɔgɔyara
min ye ɲoro sirifukɛ ye ale y'a fɛla fɔ ka ban min ye Sherifu Sumani Madani Haidara ye mawuludu kɛnɛ min sigira stade du 26 mars la ale y'a yira k'a fɔ a ka dɛmɛ bɛ fangalatɛmɛ fanga baara kɛbagaw ye yala nin ye imam fana natɔ de y'a fɛla fɔ wa yala imam ka nin kɛnɛ in sigilen e b'a bila ka taa o minɛn kɔnɔ wa ne b'a bila ka taa o minɛn kɔnɔ mɔgɔw peut-être hadamaden bɛɛ n'i ka faamuya cogo don ko ka di ye cogo min na peut-être n'a ma kɛ ten tɔ a tɛna kɛ e fɛla ye imamu ka nin kuma in n'i y'a jate minɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ka kegun u tɛ imamu ka ko la olu tɛ ka kuma jama tilalen don sigiyɔrɔma 3 ɲɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ olu t'a ka ko la dɛ mais u tɛ fɛ ka kuma parce que n'u kumana tuma dɔrɔn n'a kumana olu bɛ na u yɛrɛ ye kuma in kɔnɔ dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ kuma dɔrɔn parce que a ko man di ye jamana ko de don an tɛ mɔgɔ ko la wa imamu bɛ transition soutenir bi a b'a kɔsini et puis anw ka transition an b'a fɛ ka min fɔ jamanadenw ɲɛna transition y'anw ka transition de anw de y'an ka nafolo bɔ ka don transition yani transition in ka na baara minnu kɛra anw de y'an ka nafolo bɔ ka don a la jamanadenw donc a bɛ komi ninnu b'aw de lahoroma la anw de t'a don wa u bɛ ka fini minnu don an ka finiw de don la preuve en est que an ka impôt de bɛ ka ko ninnu bɛɛ ɲɛnabɔ et puis c'est une chance pour nous transition ye chance de ye anw malikaw bolo k'a sababuya kɛ an ye mɔgɔ sɔrɔ nin waati laban in na minnu b'a fɔ k'a fɔ non n'anw ka faamaw bɛ patrouille kɛ u mago tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka ordre la o ye chance de y'anw bolo minnu sera k'a fɔ ko accord de défense ye an ka segin a kan o ye chance de ye anw bolo hali n'a y'a sɔrɔ o pouvoir ba t'u bolo mais a ka d'u ye bɛnkan min kɛra ani banbanciw ni fɛn wɛrɛw cɛ a yɛlɛma ka don a la a ka d'u ye hali n'a y'a sɔrɔ o fɛn in u tɛ se k'u prononcer a la cogo dɔ la mais an b'a dɔn o ka d'u ye donc o ye chance de y'anw bolo pourquoi anw tɛ profiter mais pourquoi e ni ne an b'a kɛ mɔgɔ ko ye k'a fɔ parce que Rajal ko man di ye ou bien parce que Rajal a sigilen bɛ communicatif de la ou bien Rajal parce que voilà il est de tel clan non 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 on doit se dire la vérité ni min man ɲi o ka fɔ ni min man ɲi o ka fɔ ni min tɛ se k'an ka fɛɛrɛ kɛ o ka bɔ yen mɔgɔ dɔw kana u ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ cogo di ko Bamako yan yɛrɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ an yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kan fɔ an tɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ an bɛ tila Bamako yan k'an bɛ taa an ɲɔgɔn dɛmɛ an ka togodaw n'an ka fɛnw na o bɛ kɛ cogo jumɛn jamana bɛ ka seere anw da la anw yɛrɛ tɛ kan kelen fɔ an ni diɲɛ mɔgɔ man di an ni mɔgɔ minnu bɛ frontière ni fɛn na an n'olu t'a fɔ minnu bɛ yan fɛ an n'olu t'a fɔ kuma minnu fɔra kɔsa in na an ka jamana marabagaw fɛ a ka ɲi kɛ i n'a fɔ min taara fɔ Nations Unies na a diyara maliyɛn bɛɛ ye mais kuma ninnu kuma in bɛɛ ɲɛna bɛɛ ni hakilinata de don kuma min ma ɲɛ ne yɛrɛ ka faamu na o de ye ko k'an bila en plein vol kuma in tun bɛ se ka fɔ cogo wɛrɛ la quoi kuma in tiɲɛ bɛɛ kun fɔra ka ban mais hali n'o fɔra sa o yɛrɛ a diyara an ye mais n'a ye sisan nɔ est ce que an tɛ hakili bila dusu ɲɛ wa an kana kɛ k'a fɔ ko bon an bɛ taa ten tɔ hali n'i y'a jate minɛ dɔw yɛrɛ bɛ marabolow ni fɛnw kɔnɔna b'a fɔ an ka bɔ CFA la an ka bɔ nin na o de ka d'an bɛɛ ye o de ka d'an bɛɛ ye u bɛ misaliya ta dugu minnu kan i n'a fɔ Rwanda i n'a fɔ Mauritanie i n'a fɔ jamana wɛrɛw olu tɛ CFA la o olu tɛ CFA la mais jamanaden bɛɛ kan ka faamu il faut pas mentir ko kosa liboma tɛ yen Congo ko ten an kana nkalon tigɛ jamanadenw ye quoi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ni i hakilinata ni ne ta tɛ kelen ye o kɔrɔ tɛ ko ne ye jamanaden jugu ye dɛ donc bref transition y'an ka transition de ye Usumani Sherifu Madani Haidara an ka sirifukɛ a bɛ transition soutenir cogo min na anw fana b'a soutenir de ten wa Buye bɛ ko o ko la Imam Mahamudu Diko b'o la Imam Mahamudu Diko bɛ ko o ko la Buye b'o la donc et puis olu ka jɛ mɔgɔ diɲɛ mɔgɔ baw an ka maa baw karamɔgɔ kundaw ka jɛ ye min bɛ yen nɔ aw ɲɛ bɛ min na ani min bɛ duguma u tɛ kelen ye dɛ donc min b'an fara ɲɔgɔn kan o de ka bon ka tɛmɛ min b'an fara kan. Ture n'a ma ɲɛ bi dɔn kibaruw kɛnɛ kan e y'an ka mɔgɔ welelen ye bi Imam Mahamudu Diko tɔgɔla kulu min ɲɛsinnen don a yɛrɛ dɛmɛli la n'o club de soutien international y'o président ba ye an ye wele bi ni ɲininkali laban bɛ y'an fɛ o ɲininkali laban bɛna kɛ min ye yala kɛnɛ min bɛna sigi kari nata a bɛna sigi cogo di labɛnw bɛna kɛ cogo di lakanabagaw bɛna bɔ ka mɔgɔw kunbɛn wa parce que ni n'a jamaba suguw ka kɛ quartier kɔnɔ nin cogo la aw ma taa stade la et puis mun de y'a to aw ma taa stade yɛrɛ la i k'o fana ɲɛfɔ n ye ka d'a kan n'a jama cayara a kana taa kɛ kɔlɔlɔ ye ani ni mɔgɔw nana mɔgɔw bɛna ladon cogo di ani yɔrɔ ko in yɛrɛ bɛna kɛ yɔrɔ jumɛn parce que maliyɛn caman de bɛ ka lamɛn sisan olu b'a fɛ ka taa kari nata ka taa Imam Diko lamɛn lakansara waati k'a bɛ kɛ Bako Jikɔrɔni mais Bako Jikɔrɔni yɔrɔ jumɛn don ani ko in bɛna bila hukumu jumɛn kɔnɔ i k'o ɲɛfɔ an ye o bɛna k'an ka ɲininkali laban ye. Alhamdulillah i ko pour ka baara in ma taa kɛ stade kɔnɔ kun wɛrɛ min b'a la ne ka faamuya la parce que fɛn min bɛ Imam kun kan question na Imam yɛrɛ bɛ se k'olu yɛrɛ fɔ maa si tɛ se ka fɛn fɔ ka sababu kɛ parce que a degelen bɛ ka stade de fa anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ stade ba min bɛ yen n'o ye stade du 26 mars ye don tɛmɛnenw na a y'o fa o fana tun ye jamana ko kibaruya ye mais ka nin kɛ Bako Jikɔrɔni yala yɔrɔ in bɛna se ka jama ta wa. voilà kun min kun b'a la o de ye ka fɛn in ka a jamako k'a limiter Rajal n bɛ min f'i ɲɛna Cheikh Imam Mahamudu Diko ka jama
politique jama tɛ Cheikh Imam Mahmoud ko ka jama min do a jama fanba u ka hɔrɔnya b'u bolo komi Malien bɛɛ ka hɔrɔnya b'a bolo cogo min na nkante an ka indépendance ma dɛ hɔrɔnya en tant que hɔrɔnya an ka danbe kɔnɔ an ka diinɛ kɔnɔ an tabiya kɔnɔ Malien bɛɛ ka hɔrɔnya b'a bolo donc kun min b'a la o de ye k'a jama ko a limité a yɛrɛ y'o fɔ ko liti t'a ni mɔgɔ cɛ c'est comme kɛnɛ in tɛna kɛ tajuru sira kɛnɛ ye a tɛna kɛ gɔngɔrɔfili kɛnɛ ye kɛnɛ in tɛna kɛ kɔntɔrandi kɛnɛ ye voilà effectivement n tɛ foyi fara i ta in kan o de don liti t'a ni mɔgɔ si cɛ hali n'a sɔrɔ a bɛ kɛ bulon ale yɛrɛ ka bulon de kɔnɔ an b'a kɛ yen nɔ donc mɔgɔw ko o faamuya k'o bila o minɛn kɔnɔ mais ni stade ko de kun don ni ka mɔgɔw wele ka taa stade la o jama fana bɛ yen parce que a ka jama m'o fɔ et puis a ka jama tɛ Facebook jama ye n bɛ segin a kan Facebook jama tɛ politique jama tɛ a ka jama ye jama min u ye min ye n'a y'a fɔ a y'a baara kɛ u tugura nɔfɛ a ka jama o jama de parce que Malien yɛrɛ faama tɛ Facebook kan parce que mankan in bɛɛ bɛ fitina bugu de sanfɛ fitina bugu Facebook de ye fitina bugu ye Kayira book fitina bugu a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen mais a tɔ jamu fɔlɔ tɔgɔ fɔlɔ ye fitina bugu de donc hɛrɛ bɛ sɔrɔ a la bonɛ bɛ sɔrɔ a la mais a tɔgɔ yɛrɛ bonɛ de Bago Jikɔrɔ ni yɔrɔ in ye yɔrɔ jumɛn ye ni mɔgɔ minnu b'a fɛ ka taa ani ni nɛgɛjuru sira b'i bolo i ka yɔrɔ in ɲɛfɔ an ye ne kɔni kari don n'aw ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye nɔ an bɛ kɛ mɔgɔ filanan ye o tɛ balan na n'o ma kɛ de o bɛ balan na ni Ala sɔnna karido balontan terrain min bɛ imam ka sadi kɛrɛfɛ walima sunkalo fɛ wajulu bɛ to ka yɛrɛ organiser terrain min na imam ka so mɔgɔ minnu ma deli ka taa Bago Jikɔrɔ ni yɛrɛ olu bɛ taa cogo di i b'o de ɲɛfɔ o hukumu kɔnɔna la an b'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko n'u bɔra Torokɔrɔ n'u ye Torokɔrɔ k'u sera Bago Jikɔrɔ ni fɛn ma Torokɔrɔ u bɛ virer ka taa sugu la Bago Jikɔrɔ ni ACI sugu sira fɛ yanni ka se sugu ma i tɛ se position ma 15e goudron dɔ bɛ taa gauche fɛ dɔ bɛ taa droite fɛ donc min bɛ taa droite fɛ n'est-ce pas min bɛ taa droite fɛ i bɛ t'o de fɛ yanni ka se position ma voilà yanni ka se position ma i bɛ se goudron min ma n'a dɔ bɛ taa droite fɛ dɔ bɛ taa gauche fɛ min bɛ taa droite fɛ i bɛ t'o fɛ ka kɛ i n'a fɔ i bɛ taa bada la ayi ni jiginna o fɛ dɔrɔn i bɛ terrain ye c'est comme ni i ye Bago Jikɔrɔ ni sira in minɛ ACI sira minɛ parce que Bago Jikɔrɔ ni ma fili golf fana bɛ ɲɛfɛ nka i tɛ s'o ma sira fɔlɔ fɛn min bɛ yɛrɛ fo station dɔ b'a yɔrɔ la station ni ma fili total dɔ b'a yɔrɔ la i bɛ virer kinibolo fɛ ka taa ɲɛfɛ yanni i ka se police ma i kinibolo fana fɛ dɔrɔn dɔ bɛ yen nɔ i bɛ jugo fɛ ka taa kinibolo fɛ i bɛ ɲininkali kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko imam ka santiri bɛ fan jumɛn walima kuranɛkalan bɛ ka kɛ yɔrɔ min na voilà donc comme aw bɛɛ b'a kalama cogo min c'est à 13h baara in bɛ daminɛ 13h de k'a kuncɛ fo 16h kuma donc bɛɛ lajɛlen welelen don mais ko baara ye baara fila ye kuranɛkalan ni kunnafonidilaw ka kɛnɛ olu bɛna sigi cogo di bon comme n y'a fɔ cogo min na région kɔnɔna la Bamakɔ yan nɔ kuranɛ bɛ ka kalan déjà mɔgɔw fɛ kuranɛ bɛ ka kalan mɔgɔw fɛ déjà donc kɛnɛ kan ye fɛnɛ kuranɛkalan bɛ taa kɛ kuranɛkalan fɛnɛ de bɛ daminɛ kuranɛkalan in mana ban an kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka laɲini o de bɛɛ lajɛlen ka na kuranɛkalan in n'a ma daminɛ i ɲɛna i k'i jija a kana fɔ i kɔ an bɔra ka misaliya dɔ di an ka kira kan sallallahu alaihi wasallam ko a yɛrɛ ko ni kuranɛ jigin bɛ yɔrɔ min na ko k'ale wele k'a bɛna dugawu ta donc an ka na an ka dama ka ci Ala la jama ko n'anw jɛra ka Ala kuta ko ka jɛ ka Ala wele o de b'a wuli comme imamu y'a fɔ cogo min na misaliyaw bɛ yen nɔ Musa ka waati la tuguni n'o ye sanjiko gɛlɛyaw nana baganw bɛ sa mɔgɔw tɔɔrɔlen don a ye mɔgɔw labɔ ka t'u dama ka se Ala la mais cɛ kelen kama c'est une histoire on veut dire c'est un devoir à la maison donc min kana jɔ i yɛrɛ la i bɛ na yalasa an ka jɛ ka weleli kɛ kuma dɔrɔn Ala bɛ e de ta mɛn ka tɛmɛ ne ta kan ayi kuma dɔrɔn ayi min bɛ na n'i ka guloki nɔgɔlen don ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ sigiyɔrɔ d'i ma hali n'i y'a ɲini ko i bɛ imamu yɛrɛ ye i tɛ se k'a ye i b'a sɔrɔ ne e de ye weleli kɛ o de da ka di e ni ne bɛɛ lajɛlen na peut-être e de ta ka teli ka tɛmɛ hali imamu ta kan donc aw welelen don a ye na an ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ a b'i adressé jamanadenw na wa an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko foyi tɛ bɔ cɛkɔrɔba in da kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ mais politique mɔgɔw fana bɛ yen bi olu fana bɛ k'u ka laɲini ɲini cogo dɔ la k'olu tɛna taa kuma ta kɛnɛ kan yen dɛ ka kuma ta ka kɛnɛ in kɛ tajuru sira kɛnɛ walima politique mɔgɔba minnu bɛ taa jamana mɔgɔba minnu bɛ taa ka taa kuma d'olu ma dɔ ka taa ka taa fɛn dɔ fɔ ko wɛrɛ ye walima imam dɔrɔn de bɛ kuma wa a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ kuma mais imam de bɛ kuma n b'a dɔn Usman Geribukɛ Usman kuma n'ale ye organisation yɛrɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye nin ko in na ale fɛnɛ a bɛna kuma politique mɔgɔ k'a fɔ ko an bɛ taa micro d'i ma k'i bɛ kuma yen nɔ bon imam ka ko il faut se mɔgɔw kan ka min faamuya fɛn min don c'est organisé a tɛ k'aw dɔrɔn k'i bɛ pan dɔrɔn ka t'i fili donc politique mɔgɔ tɛ taa ka taa sago fɔ ye nin don politique mɔgɔw bɛɛ ka na ni ŋaniya ɲuman ye kɛnɛ kan u bɛ se ka na mais u tɛna kuma meeting politique tɛ ayi meeting politique tɛ mais ni kuranɛkalan banna ka dugawu kɛ imam b'a hakilinata di jamana ko la i n'a fɔ
jamanaden don cogo min na politique mɔgɔw k'a fɔ ko u bɛna ko kana kɛ non o tɛ loin de la donc c'est-à-dire tout le monde peut rester tranquille par rapport à ça k'a fɔ ko a bɛ taa kɛ politique kɛnɛ ayi o tɛ. Toure i ka nɛgɛjuru sira mɔgɔ minnu b'a fɛ ka taa yɔrɔ in na mɔgɔ caman fana bɛ yen ɲininkali wɛrɛw b'u fɛ anw tɛna se ka min lasago i ma ka d'a kan dɔn kibaru in kunnafoniw ka ca kosɛbɛ wagati ko fana don yala nɛgɛjuru sira b'i bolo i bɛ se ka min di malidenw ma wa. nɛgɛjuru sira bɛ yen nɛgɛjuru sira fɔlɔ ye 66 06 19 18 nɛgɛjuru sira fɔlɔ o ye 66 06 19 18. Abubakar Traoré a b'aw jaabi ni nɛgɛjuru in n'a ye weleli kɛ na walima 75 07 65 29 voilà donc araja hali ne yɛrɛ welela i bɛ se ka an nasɔrɔ parce que an bɛ jamana ko de la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka an bɛn sababa ma kɛta ani fɔta la. Toure an bɛ fɔ i ni ce ala ka kari nata ala k'o yir'an na. Balmaw n'a fɔra Mali ni Lajinɛ dɔw n'a fɔ ka fɔ Mali ni Lajinɛ bɛɛ ye dugu kelen ye n'an tɛ bi la yala danfara ko kuma tun bɛ fɔ an ni Lajinɛ cɛ wa n'a ma ɲɛ ka fɔ jamana ninnu bɛɛ y'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ta danfaraw bɔra nka ne hakili la ka fɔ o danfara ninnu bɔli fo ka se bi ma anw ka dɔnni ma boli a kan ka fɔ Lajinɛ ni Mali cɛ ka fɔ sira jugu bɛ yen walima ŋaniya jugu talen bɛ yen anw kɔni hakili la ka fɔ Mali ni Lajinɛ bɛɛ ye jamana kelen ye ka d'a kan waati min na yɛrɛma hɔrɔnya ninnu bɛ ɲini Lajinɛ kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ anw ye nka o m'a to anw fana y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ nka laɲini ninnu bɛɛ tun ye kelen ye ka se ka bɔ nansaraw ka jɔnya juru kɔnɔ an ta bɛ se ka k'an yɛrɛ ye cogo min na o de tun ye nin ko in sabu ye o Lajinɛ in bolimafɛn minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa Lajinɛ olu lasago yɔrɔ min bɛ Lajinɛ n'i taara ye i b'a sɔrɔ malidenw caman bɛ nin bolimafɛn jɔyɔrɔ ninnu na wa min ye anw fɛ Mali kɔnɔ Mali marabaw ye laɲini kɛ ka fɔ Lajinɛ n'a ma ɲɛ ka fɔ o y'anw kɛrɛfɛ jamana ye ko jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲini Lajinɛ mobili minnu bɛ na n'u bɛ maaw doni ka na Mali kɔnɔ o de dilanna jamana marabaw fɛ an ko de ma ko gare routier de la place de Guinée n'a sigilen bɛ Jikɔrɔ ni sigida 4nan kɔnɔ ni bolimafɛn lasago yɔrɔ min bɛ a dara an tulo kan ka fɔ bɛn tile tɛ yen ko journalidɔnkulu minnu bɛ yen ko ninnu farala bi kosɛbɛ ka da jɔyɔrɔko mankanw ani u yɛrɛw ka laɲini dɔw la o journalidɔtɔn minnu bɛ yen o dɔ ye coopérative des transporteurs du Mali n'an ko a ma ko CTR olu tun ye kunnafonidilaw wele a bɛ dɔgɔ furancɛ 3 ɲɔgɔnna bɔ aw minnu bɛ yen n'aw bɛ dɔn kibaru in lamɛn aw y'o seere ye u y'a jira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ka fɔ olu de fɔlɔ la Ladinɛ place a sigiyɔrɔ in na ko kulu wɛrɛ bɛ nin sigiyɔrɔ in na n'u ko a ma ko syndicat national des transporteurs routiers urbains et interurbains du Mali n'an ko a ma ko Centroy ko sentiri maaw k'olu ye maaw ye minnu n'u bɛ damatɛmɛ walew ani taɲini walew walima kuma dɔ la janfa walew tigɛla walasa olu minnu ye coopérative maaw ye ka se k'olu bali u ka se k'u dahirimɛw sɔrɔ Lajinɛkaw tɔgɔla place min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan Jikɔrɔni nin ko in kuma nana da in ka caya kosɛbɛ o de y'a to syndicat national des transporteurs routiers urbain et interurbain n'o ye Centroy maaw ye olu nana laɲini ka kunnafonidilaw wele k'a jira k'a fɔ coopérative des transporteurs du Mali ko nin maa ninnu ye kibaruya min cari ko kibaruya ninnu tɛ kibaruya jɛlenw ye ko ninnu bɛ Lajinɛ place a sigiyɔrɔ in na ko ɲɛci wɛrɛ t'u la maaw balili la u ka dahirimɛw sɔrɔli la ko ninnu kɛlen bɛ ka bolimafɛn dɔw de ɲini k'u lajɔ ka maaw bali u ka hakɛw olu sɔrɔli la u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko nin furukufuruku min bɛ olu ni coopérative maaw cɛ ko dɔwɛrɛ tɛ ko min ye coopérative ye min bɛ tali kɛ sɛbɛnna sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ i ni olu ka baara donni ka kan n'a bɛ fɔ ma ko transporteur ko ninnu tɛ transporteur ye a bɛ fɔ minnu ma ko magasiniers doniba kɔlɔsilibaw n'an k'u ma ko magasiniers ko ninnu ye doni kɔlɔsilibaw de ye ka d'a kan min bɛ tali kɛ hali bolimafɛn jɔlen k'o tɛ ninnu bolo wa ko CTR n'o ye coopérative ye ko a fanba k'o ye Burkina jamanadenw de ye u y'a jira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko nin ko in bɛ i n'a fɔ ngalon ma yira
ko Mali ni Burkina de bɛ ɲɔgɔn na ko min ye Mali marabaa minnu ka baara ɲɛsilen bɛ k'olu ka hakɛw di ko ninnu bɛ janfa la janfa min n'o laɲininen bɛ ka Burkina jamanadenw minnu bɛ olu tɔgɔla plasiw la k'o tigiya ko o sinsin olu fɛ k'o tigiya di olu ma ka sago min ye olu malidenw yɛrɛw kan cogoya min na aw bɛ se ka faamuyali kɛ n balimaw senturi maaw u t'u ɲɛ kunnafoni di kɛ u ye wele bila kunnafonidilaw ma Ladinɛ plasi kuru kɔnɔ coopérative ka dantigɛli tɛmɛnen kɔfɛ senturi fana ye dantigɛli kɛ u ka dantigɛli ninnu kɔnɔ anw sera ka min sɔrɔ o la an ka fara ɲɔgɔn kan bi don kibaru kɛnɛ kan an k'o lamɛn. Ne tɔgɔ Konjan Keita Jikɔrɔni plasi ni a ka création ne b'a la Jikɔrɔni plasi a ka création ne b'a la organisation fɛn fɛn kɛlen yan ne b'a bɛɛ kalama anw bɛɛ yan a waati ka jan o tuma an ni minnu ye ɲɔgɔn na o ye tɔgɔ tɛ fɔ la min dimi donna an dɔ k'a dama kan bɛ a b'an kɔnɔ ko tɔnko kɛlɛ de don tɔnko kɛlɛ tɛ dɛ an ni Burukina ka kɛlɛ de don maliyɛn bɛɛ k'o dɔn an ni Burukina de bɛ ɲɔgɔn na parce que dimanche tɛmɛlen Burukina bɛ une colonie plus de 100 personnes a nana yan ka meeting kɛ an da fɛ yan kuma kolon si tɛ a ma min fɔ maliyɛn ma o kuma tɛ yen a ma min fɔ an ma n'an fana ko k'an bɛ o ɲɔgɔn kɛ o dɔn fo maliyɛn an ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ an tɛ nata kɛlɛ la an bɛ jamana fila ka kɛlɛ de la an mana wele ka taa yɔrɔ yɔrɔ an b'o fɔ min b'u ɲɛfɛ ko Usibila Sabadogo a ye Burukina bɛɛ wele mɔgɔ 100 ani kɔ bɛɛ na ye yan dimanche ka meeting kɛ min ka da i da yan i k'a fɔ maliyɛnw ma o kɛra an bɛɛ ɲɛna an ye o min kɛ o de n'o kɛlen an ɲɛna an fana b'o ɲɔgɔn de kɛ bi ale Usibila min yɛrɛ o de convention nin dilanlen o tuma ale tɛ yan a convention o filɛ nin o papier fɔlɔ dilanla le 2 avril 1982 o tuma ale mana Bamakɔ fɔlɔ a ko fana k'ale ba ye Fanta Sanogo de k'ale ba ye Fanta Sanogo de ka dossier dɔ dilan o la k'ale ba ye Fanta Sanogo de a fa ye Ɲɔnbi de archi faux Fanta den t'ale bɔ an bɛɛ bɛ Fanta Sanogo la an bɛ Ɲɔnbi den fana bɛɛ lɔn ale t'a la mais a ye papier min dilan a y'a dilan n'o de tɔgɔ ye k'ale ba ye Fanta Sanogo de k'ale fa ye Ɲanbi ye o ye nkalon ye Ɲanbi ka du filɛ yan Usibila yɛrɛ t'a kɔnɔ a ma loger a kɔnɔ dɛ o ye nkalon ye Usibila ba tɔgɔ fɔla an ye a ka papier kɔrɔw b'an bolo k'a fa tɔgɔ f'an ye a ka papier kɔrɔw b'an bolo o n'o nana ka plainte kɛ anw kan k'ale fa ye Ɲanbi Sabadogo k'ale ba ye Fatumata Sanogo ça c'est faux dossier le de La Guinée k'a mɛn Burukina k'a mɛn Sénégal k'a mɛn yɔrɔ bɛɛ k'a mɛn k'a fɔ bɛnkanni min bɛ Mali kɔnɔ yan o k'a mɛn k'a fɔ bɛɛ bɛ k'anw kan an ye maliyɛn de an bɛ Mali taxi bɛɛ sara 20 ans 46 200 francs par mois o multiplié ce que ça fait o ye wari min ye o ka ca dɛ dɔ k'i sigi a bureau la ten ko k'an b'a bɔ yen karokɛla i bɛ bɔ yen ɲɛɲini t'a dɔn a bɛɛ fɔ kun ye faama k'a mɛn diɲɛ faama bɛɛ k'a mɛn k'a fɔ bɛɛ bɛ kɛ maliyɛn bɛɛ bin ɲɔgɔn kan yan bɛɛ dun bɛ k'an kan de n'o tɛ mɔgɔ min bɛ i ka taxi sara normalement moi je crois que i kan k'o féliciter mais e t'o féliciter fo k'o a fɔ k'i b'o kɛ o ye kuma fɔta di an kɔni bɛ yan an ye maliyɛn fana bɛɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye parce que a fɔ kun ye maliyɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ problème min bɛ Jikɔrɔni place la surtout diɲɛ bɛɛ k'a lɔn Mali bɛɛ k'a lɔn Bamakɔ bɛɛ k'a dɔn bɛnkanni min bɛ yan bɛɛ k'a dɔn donc min kɔni bɛ ne fɛ k'o fɔ en gros a filɛ nin bɛɛ k'i hakili to an dɔn parce que an bɛ yɔrɔ min na on est dans le danger hein voilà donc ne bɛ min fɔ o ye o de hakɛto n ta o kan fɔlɔ salamu aleykum. Jama silama aw sɔgɔma an sira yɛrɛ la ala k'an tile yɛrɛ la an bɛ journaliste fo an y'u wele u nana an ka wele kan lamɛn a diyara an ye an bɛ 14e arrondissement na commissaire n'a ka mɔgɔw fo n'olu tɛ a satiɲɛli caman kɛra yan dɛ ba kɛlɛ dɔw tɛmɛna yan mɔgɔ sara la mais ala ni olu ani tribunal tiɲɛli ma se ka don nin na fɔlɔ mankan mana wuli kota n'a ye 14e wele a bɛ n'o yɔrɔ bɛɛ ka na mankanw dala sa ka mankan fɔ ka ban ni ɲɔgɔn cɛ mais comme a kɛra ko ye sa min tɛ ban an ye tagali min kɛ tribunal la mɔgɔ b'a a 7 fɔ de sa don o don an bɛ tribunal la don o don an bɛ polisi la an b'o foli di tribunal mɔgɔw ni 14e mɔgɔw ma ne ye Fode Keyita ye ne de chargelen don m'olu ka taga ni ka segin la yanni Laginɛ cɛ an bɛ minnu ka kuma la nin n'o ye Usibila ye Usibila tɛ transporteur tɛ mobili t'a bolo chauffeur yɛrɛ tɛ Usibila bɛ magasin de kunna a ye mɔgɔ min fara a yɛrɛ kan k'o k'a ka kɛlɛkɛla ye n'o ye Musa Ture ye an tɛ Musa Ture yɛrɛ dɔn Yankari mɔgɔ tɛ mais Musa Ture yɛrɛ yamasɔrɔ ye mɔsi ninnu na tɛmɛni ye faamaw la juma o juma mɔsi ninnu bɛ na ka daminɛ fitiri ma fo ka se dugu jɛli ma kari min bɛ na kari 60 place a bɛ taa 8 9 don dɔ la 10 nkalon fana tɛ dɛ a kari bɛɛ jɔlen filɛ minnu nana surɔ bɛɛ jɔlen filɛ yɛrɛ terrain kɔfɛla la a bɛ se ka bɔ ka taa lajɛ juma o juma a bɛ kɛ fɛnɛ kari burukinabew fɛnɛ mali kari min b'a la a ka dɔgɔ a bɛɛ kari burukinabe ye place ko kɛlɛ tɛ o c'est pour que k'an bɔ yan
ka place in tila fila ye ka tila kelen di burukina bɛ olu ma olu k'i jɔ o la a ne ma dɔn o bɛ se ka kɛ cogo min na an minnu bɛ jamana taxi bɛɛ sara an b'an ka mobiliw san yan k'an ka mobiliw dédouaner ka jamana taxi bɛɛ sara k'anw na bɔ yen ka burukina mobili lajɔ a la ne ma dɔn o bɛ se ka kɛ cogo ne kɔni y'an to kɛɲɛ la mais komi BRCT mɔgɔw de bɛ garu ninnu gérer a n'o bɛ kan kelen fɔ olu kɔni bɛ sigi k'u ka wari minɛ kan fɔ kɔntɛ u ye contrat d'u ma a bɛ ɲini ka se kalo ma a peut presque kalo 2 ma mais i ma se k'anw nabɔ yan ba ko kɛta tɛ a tɛ se ka kɛ yɛrɛ a b'u ka wari kɔni minɛ k'a fɔndalaw kɛ mais ka n'a kɛ kɔni a tɔ ye o de ye kɔntɛ u ye contrat dilan ka d'u ma contrat dun b'anw bolo a ka ca ni san 20 ye o contrat o fana an bɛ k'a sara kalo o kalo parking 4 de b'an bolo an bɛ parking 4 nin sara kalo o kalo a san 20 bɛ reçu b'an bolo yan ninnu ma dɔrɔmɛ 1 sara ne ma n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲam nin kɔni k'a yira jama la baara min b'an fɛ yan mɔgɔ wɛrɛ ka ko tɛ Sidibe ni Bagayogo ka ko de don mairie ye mɔgɔ minnu bila gari géreli la olu de ka ko don ko bɛ gari kɔnɔ a bɛɛ olu ka ko de komi a ko bɛ tribunal la a kiriw kɔni dɛsɛlen don ka tigɛ don o don b'a poussé an t'a dɔn ko min fana b'o la an b'a ɲini kiri ninnu ka tigɛ sa jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki o de ka d'an ye an ka to don o don mankan na parce que baara tɛ ninnu na jumadon su fɛ ni mɔsi ninnu nana a bɛ mɔsi baaraw kɛ su kelen a banna n'a y'o wari minɛ a bɛ n'an kɛlɛ daminɛ sa fo ka semaine ban baara t'u la an b'an ka mobili charger an tɛ mɔgɔ ka mobili louer an tɛ mɔgɔ ka mobili charger fo partenariat b'an ni Laginɛ min cɛ parce que an bɛ min boli Mali dugukolo la kilo 100 ni kilo 20 mɔgɔ tɛ fɛn sɔrɔ o kɔnɔ Laginɛ taga y'an ma wajibi ye a tɔ kilo 840 an b'o boli Laginɛ de kɔnɔ donc an ni Laginɛ ka partenariat ye diyagoya ye Laginɛ mɔbiliw bɛ n'an fɛ yan an fana bɛ taa Laginɛ Laginɛ région bɛɛ a bɛ mobili bɛ n'an fɛ yan an fana bɛ t'u ka yɔrɔw la an bɛ charger hors d'arrivée la hali o mobiliw fana u ye mɔgɔ sɔrɔ yan an yɛrɛ ka denmisɛnnin dɔ ko k'o mobiliw ta k'aw lajɔ u fɛ ko u b'olu charger a ye tɛ mobili minnu na k'an dɔn a ye t'u koɲa dɔn a ye t'u ka foyi dɔn convention min b'an ni Laginɛ cɛ n'an ka mobili ye frontière tigɛ ka ban ka bɔ yen fo Conakry a kilo 880 ni kilo 40 mobili ye accident kɛ mobili ye fɛn kɛ anw tɛ wele a la Laginɛ de bɛ jɔ a ko bɛɛ la n'u fana ka mobili ye frontière tigɛ ka ban ka don Mali kɔnɔ fo k'u segin koko minnu sɔrɔ Laginɛ fana tɛ wele a la anw de jɔlen don a ko bɛɛ la billet min bɛ di passager ma ne ka numéro b'a billet bɛɛ kan passager ye degun sɔrɔ chauffeur ye degun sɔrɔ b'an wele ne ma dɔn mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'o mobili ta cogo min na mobili olu bɛ ɲɔgɔn kɔ an bɛ taa Laginɛ dugu minnu na Laginɛ Mali mobili kelen mana charger Laginɛ mobili kelen bɛ charger ka t'o dugu olu la Laginɛ fana ye Laginɛ mobili kelen mana charger Mali mobili kelen bɛ charger ka na Mali la yan an bɛ baara k'o cogo de la k'u ye mɔgɔ sɔrɔ yan o fana bɛ i nɛn don chauffeur kɔrɔ an bɛ se k'aw lataa ka chauffeur wele ka jɔ kɛrɛfɛ o de bɛ na ni kɛlɛ caman y'an fɛ yan polisiw b'a kalama n'a kɛra dɔrɔn an bɛ polisiw wele a ye na nin constat kɛ polisiw bɛ na ka na constat kɛ k'u gɛn ka bɔ a la mais an tɛna se ka t'o la tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ ka fɔ sa an ka lafiya kuma min bɛ ne fɛ o ye ne tɔgɔ Alaji Musa Keita, je suis chauffeur transporteur malien. Je travaille à la Centre Mali. Je suis le superviseur général de la transport malienne. En même temps, je suis un chef de ligne. Ne ye transporteur n bɛ baara kɛ Laginɛ place la. N bɛ Laginɛ place fana la a mɛnna kosɛbɛ bi côté quoi. Parce que n yɛrɛ ka permis ta ni san tɛ ɲinɛ o san 30 ni san 1 donc n bɛ place la a mɛnna kosɛbɛ. Depuis fitinin n bɛ mɔgɔw sɔnkɔrɔ yan. Depuis place ma se yan n bɛ yan. Mais n bɛ foli fɔlɔ an ka jamanakuntigi la n'o ye Asimu Goyita ye. Ka Asimu fo ka waleɲuman dɔn parce que mankan caman tɛmɛna Laginɛ place la o mankanw juguyara kojugu. Ni mankan in tɛmɛna yan franchement di mɔgɔ ma fagala mɔgɔ ma gosi mɔgɔ ma nɛni. Donc an bɛ jamanakuntigi fo ka premier ministre fo k'an ka transport ɲɛmɔgɔbaw fo n'o ye Centre yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye Arama Kulubali ani Saka Jakite. Ne bɛ kuma Jikɔrɔni place tɔgɔ la parce que n'i ko Centre i ko mobilitigi tɔn mobili bɛ maa minnu fɛ minnu bɛ jamana sariyaw sara ni mobili t'i fɛ i tɛ don tɔn in na mais tɔn in kɔnɔ i bɛ don a la ni bolifɛn fana t'i bolo i bɛ kɛ mobilitigi ye Ala y'o garijɛgɛ di tɔn in ma. Ne taara maire fɛ o don nin kuma in na n ye maire ɲininka n ko monsieur le maire ne yɛrɛ nakunba ye nin ko in na ka ne ɲininka dakurunya damadɔ de la parce que mankan m'anw ka place kɔnɔ chaque fois a dun ju bɛ bɔ i ka yɔrɔ la n'o ye BRCT ye n ko ne ye mobilitigi ye ne kelen bolo mobili bɛ mobili 40 ani mobili 5 bɔ camion bɛ 32 bɔ a la remorque impôt dɔgɔmani sariya saralen ye o ye 40 ani 6000 de ye an bɛ vignette min ta 40 ani 6000 car minnu b'an bolo o ye 40 ani 44 an bɛ nin impôt bɛɛ sara camion minnu b'an bolo n'o ye 5 ye n'olu yɛrɛ b'an bolo ka caya o impôt dɔgɔmani ye 30 6000 ani 300 sotarama ye 23 ani 300 an bɛ nin bɛɛ sara kadi transport min bɛ ne yɛrɛ bolo sisan ni ko n b'a bɔ a bɛ se den 100 la Mali fédération transport du malien y'a jira ni kadi transport tɛ mɔgɔ min bolo i man ka carte professionnel sɔrɔ f'i ka jamana sariya sara ka kɛ jamanaden ɲuman ye pour que i ka carte professionnel sɔrɔ Mali kɔnɔ an donna o kow la k'o ɲɛɲini k'o ye o ye tiɲɛ ye an ye carte professionnel sɔrɔ parce que an bɛ sariya ninnu sara a ɲɛ ma ne ko maire ma n ko bon ko sariya jumɛn bɛ aw bolo mobili tɛ mɔgɔ min fɛ mɔgɔ min tɛ mobilitigi ye
o kana mankan wuli gare kɔnɔ par exemple a ka mɔgɔw ka papier d'olu ma maire ko k'ale t'o kalama ko mais ko se ka kɛ c'est que maire m'a répond a ka bureau la ko se ka kɛ troisième maire de tunu Bamakɔ district la kuma ni a b'a mɛn parce que kuma ni n y'a fɔ mun fɛ n y'a fɔ sato ko de la jukɔrɔni yan sato min filɛ nin n'aw ɲɛ b'a la dɔ de nana sato nin di ne ma don dɔ n sigilen n terikɛ dɔ ko Togo la k'a bɛ fɛ ka sato kɛ cour nin kɔnɔ a y'a fɔ min kɛ ne ma ko in ta sɛbɛ la n'o kɛ n'i bɛ sato d'a ma i b'a kɛ polisiw ka yɔrɔ la parce que olu bɛ se k'u janto la sinon ne nin d'aw ma mɔbilitigiw don dɔ bɛ se ka taa su fɛ an ye ji ɲini ji ma sɔrɔ ji nana sɔrɔ yan an ye sato nin siɲɛ a papier ko kuma cayara on a obligé ka wuli ka taa se maire ma maire de filɛ ka papier d'an ma an ka sato la k'an ka turu parce que ne kuma minnu fɔ maire ɲɛna n'an yɛrɛ ka cɛkɔrɔbaw an sera ma ka kuma minnu fɔ a ye a y'o mɛn sɔnɛ mɔgɔw b'a fɔ ko mankan bɛ Jikɔrɔni an bɛ 14e fo kosɛbɛ polisiw bɛ 14e na commissaire n'a ka jama ka Bamakɔ commune kati procureur fo a n'a ka jama bɛɛ ka daminɛ procureur f'a ka plateau an b'a bɛɛ fo parce que an ka ko in a daminɛ taara fɔlɔ in na an wele ko caman de kɛra an ma mɔgɔ wele koyi mɔgɔw de b'an wele faamaso la an bɛ taa la mais n'an taara fɛnɛ faama minnu fɛnɛ bɛ faamaya la u t'u kun fɛ koyi u b'an bɛɛ lamɛn n'u nana mɛn u b'a ye min y'an wele tiɲɛ t'a fɛ mais sariya kɔni ma tigɛ fɔlɔ dɛ parce que mɔgɔ y'e wele k'a bɛ fɛ k'e b'i jɔyɔrɔ la aw taara faamaw fɛ n'i y'a ye i ma se ka b'i jɔyɔrɔ la a ye darula dɔ de sɔrɔ a la anw fɛnɛ bɛ yan minnu n'anw bɛ mankan na nin n'i y'an tɔgɔ fɔ Mali yɔrɔ o yɔrɔ transport tɔgɔ la bi Mali kɔnɔ k'an tɔgɔ fɔ k'olu tɔgɔ fɔ mɔgɔ yɛrɛ t'olu dɔn u da sera min ma n'o ye mɔsikɛ ye possible la lui le magasin à la gare a filɛ an gare min kɔrɔ nin anw de ye nin an gare nin turu ka kɛ passager reçoir ye ka so dɔ in turu k'a jɔ k'a ban ka taa se dernier sénage la a ko an k'a to a ka dernier sénage kɛ comme quoi magasin ka d'a ma bayi la a b'a sara o don y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ b'an fɛ ko Marjan Madu Tunkara adamaden bɛɛ n'i ka wagati dan don Marjan ye ne yɛrɛ fa ka apprenti ye bon o kosɔn o don n y'a mɛn kuma la dɔw ko k'olu fa de ladinɛ sira daminɛ ne yɛrɛ la quoi Maro ni mɔgɔ min tun bɛ télé filɛ wagati nin dɔ la a tɛ tɛmɛ 6 mois kan o tun bɛ ne fa de bɔ télévision na vieux Sidiki Keita Lafiabugu l'ancien boy ne fa il a passé son permis le 28 mois 1940 a ka parantu dɔrɔn de olu de siraba in tigɛ bolo la ka yiri bɔ ka sira bɔ sira nin kan ka taa donc ni mɔgɔ nana o la k'olu ta ye siraba ne bɔ k'olu bɛ fɛn fɔ siraba in kan an bɛ sigi ka yɛlɛ olu ma de an minnu faw y'a dilan u ka permis passé depuis 1940 ka siraba dilan ka ban o tɛ bi ko ye dɛ a sɔrɔ place yɛrɛ tɛ Bamakɔ koyi an fa b'a fɔ an ye cogo min mɔgɔw bɛ don mobili kɔnɔ parce que l'époque an fa yɛrɛ tun taa ɲamɛ vers Bankumana la a bɛ mɔgɔw donni ka se ale ka paranti dɔ tun bɛ ko Tɛnɛkuma Keyita o fana tun ye chauffeur kɔrɔba o tun bɛ Kangaba o fana bɛ mɔgɔw tɔ ta k'u lase Kangaba a ko taa sɔrɔ mobili ko ma bonya kosɛbɛ donc bi jamana nana diya fɛn caman b'a kɔnɔ sinon n'i y'an ta k'an lajɛ an ka kɛlɛ in tɛ kɛlɛjan ye o u k'a fɔ an ye dɔrɔn k'an ka na nin carte professionnel ye bani an kana n'an ka vignette impôt saralenw bɛɛ ka na n'i ta ye min ye transporteur o tɛna dɔn wa ni kɛlɛ tɛ kɛlɛjan ye o juge kan ka ne ɲininkali kɛ o cɛ a ye nana ka papier ye an tɛ mairie yɛrɛ papier kɔ tuguni a ye nana ka transport sariya papier minnu b'a yɛrɛ ka transporteur ye garde ya transporteur de mu ni transporteur bɛ yan san mɔgɔ tɛ don yan état bɛ dɔ sɔrɔ anw de la est ce que an ni mɔgɔ kan ka kɛlɛ a nɔfɛ k'o ko kiiri kuntagala jan wa o man ka kɛ o tiɲɛ ye kelen pe de ye vraiment n'u ne ka kuma nin mɛn u k'an bɛɛ wele bɛɛ ka taa n'i ka papier ye an sɛ ko k'e ye transporteur i tɛna n'i ka carte transport kɔrɔ ye ni san 10 ta sera ka i bolo maintenant an b'i accepté t'es transporteur ne b'a fɔ suyi na ko ne bɛ san 20 d'i ma n bɛ se ka impôt bɔ ka d'a ma kumakan bɛ taa mais papier tɛ taa dɛ papier bɛ yen de sɛbɛnni de don depuis carte transport bɛ sɛbɛn bigi la Bamakɔ yan an bɛ vignette ta ka na an kɛ transport de mobili kelen b'an bolo ka na 2 sɔrɔ fo kana se 10 ni mɔgɔw na donc ala ka hinɛ Fana Moribo na Jara transport a ka kariya k'i bolo bɔ mobili la Mali la k'a di mɔgɔ ma carte tan o kɛra ne fɔlɔfɔlɔ de ye ala y'a kɛ don dɔ a carte kelen juru tun n'a boli ka wari sara o wari banna don min a carte tan di yan n'a boli ka wari fɛnɛ sara an tora teliya la f'a nana ban donc fɛn min ye nin ye ninnu tɛ va-et-vient côté ninnu ye minnu fɛnɛ wulila ka na kumakan in lamɛn an bɛ foli jɔnjɔn s'aw yɛrɛ ma Sijan nin kɛnɛ ala m'o dilan bɛɛ ma faama minnu fɛnɛ b'an kunna an b'a deli Sijan nin kɛnɛ ala ka d'u ma ala ka jamana ɲɛma jɔ mankan min bɛ jamana kɔnɔ ala m'a banna ka banbaga kɛ yɛrɛ ala m'o banna an yɛrɛ fɛ sintara min b'an fɛnɛ sɔngɔ ala k'a ban ka banbaga kɛ yɛrɛ ala m'o kɛla bidon barika kɔsɔ sallallahu Muhammad an balimaw nin de bɛ dansiri aw ka bi don kibaru la don kibaru min lasira aw ma aw balimakɛ Gawusu Jalo Rasjal Elhaji Jose Traore ale tun bɛ kɔlɔsili la walasa ka kalandenw labɛn ka fara nɛgɛ karafe Dramane Dambele fo ka se Mohamed Jose Traore ma baara in ye jamajɛ baara ye an caɲɔ radio minnu tun sɔgɔlen banna Mali dugumisɛn ni dugubaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ anw b'a f'u ye k'a fɔ a barika ka d'a kan baara ɲɔgɔnya a bɛɛ kun ye ka malidenw kibaruya donna dugusɛjɛ kibaruyaw olu ka se ka kɛ ko basigilen ni ko sinsilen ye nka aw ye malidenw caman ye kuma dɔ la aw b'a ɲini k'a fɔ aw bɛ dantigɛli kɛ Elhaji Jose Traore walima Rasjal fɛ aw ka degun ka ca bi kosɛbɛ Mali kɔnɔ o dɔ ye kirikow ye o dɔ ye hali jamana yɛrɛ
a bɛ marala sira min kan hakilina minnu b'aw la ka se k'o di o de y'a to anw ka rajo n'o ye rajo bɛnkuma la voix de baramuso anw ka dayɛlɛnnen bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye ni don kibaru n'a sera kuncɛyɔrɔ la bɛɛ anw bɛ nɛgɛjuru sira di nɛgɛjuru sira min b'a to malidenw ka se k'an sɔrɔ walima n'a yera k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ ni filiw yera la hadamaden ni sen fila anw m'an b'o fili ma k'an wele k'an ladi an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o de y'a to ni don kibaru in n'a sera kuncɛyɔrɔ la anw bɛ nɛgɛjuru siraw di walasa aw ka se ka an ladi an ka baara in kɔnɔ aw bɛ se ka ne Rasjal wele n ka nɛgɛjuru sira la min ye 78 69 13 16 78 69 13 16 nka yan'o cɛ Elhaji Jose Traore tun ye tali min kɛ Kucala n'o bɛ tali kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la madɔnniso min bɛ yen n'o ye agence jigiya ɲuman ye ale y'a jira k'a fɔ a bɛ taa ni malidenw ye Imura la aw k'a lamɛnba nin bɛ don kibaru kuncɛ nka anw b'a kuncɛli an b'a di an karamɔgɔ ma Elhaji Jose Traore nka min ye anw yɛrɛw kɔni ye anw bɛ taa kibaruya ɲiniw na yanni don kibaru nata ninnu cɛ ka se ka na aw bɔ kunpan na malidenw ala ka wagati wɛrɛ k'o jira an na